wulila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye alamisa ye bi ye jumasu ye an bɛ dugawu kɛ sa ala k'an ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ bi tile hɛrɛ ala y'o d'an ma ala ka su hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka fajiri kɛ an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye keba bi ye silamɛ diinɛ maaw bi de olu ka 31 décembre ye sabula ministre min bɛ yen n'a bɛ diinɛ ni bato kunna a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don n'o bɛ farafin kalo lajɛ ko min ye kalo min n'a bɛ fɔ ma ko muram walima n'a ka di i b'a fɔ ko jɔminɛ kalo ko o ma ye Mali fan si fɛ kunungo n'o tun ye kalo in tile 25 ye kunungo araba ko ma ye Mali fan si fɛ ko la sa ko k'a da maaw tulo kan ko min ye muram kalo ye walima jɔminɛ kalo o bɛ daminɛ Mali la sini juma juin kalo tile 27 san 2025 o hukumu kɔnɔna na sa a bɛ fɔ min ma ko Ashura dimanche n'o bɛ bɛn juillet kalo tile 6 ma o de ye Ashura ye someli ko kuma t'o la tuguni o n'a someli tugulen don ɲɔgɔn na ye Ashura kɔni o bɛna na ko o ye ni ala sɔnna ma minisiri ko sa ko bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o kɔrɔ ko min ye farafin kalo ale 1er janvier o ye sini ye bi y'a 31 décembre ye maaw bɛ se k'a faamuya cogo nɔgɔman na cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ maa caman t'a kalama kosɛbɛ sinon normalement keba sini sufɛ de a ye saga sen min mara ye n'a b'a siri sanfɛ o bɛ kɛ basi n'a la sini de o de bɛ kɛ dugu anw kɔni kɔrɔbayara k'a to a bɛ kɛ Segu ten de nka Bamakɔ yan anw b'a bɛɛ dun seli dugusajɛ n'i yɛrɛ ma farati o b'a dun yɛrɛ k'i to bosonni na yɛrɛ seli don ne sigiɲɔgɔn dɔ bɛ ale ka wulu depuis sogo falaka ninnu bɛ fila kɔrɔ a b'a dun u nana bulamani minnu bɛ yen n'olu tɛ fɛ o y'olu fila kɔrɔ a b'o dun a bɛ bɔ kɛnɛ a bɛ taa kɛnɛmataw dun ka na sogo jeni o y'o fana d'a ma wulada selen n'u ye sogo jeni daminɛ wuluni bɛ t'i da fan dɔ in fɛ
sogo kasa bɛ yɔrɔ la a tɛ fɛ k'a y'a ɲɛna n'o k'a tɛ sirini dɔ dilan ka d'a ma sogo kasa cira a nun na kaba bɛ giri fo a bɛna kɛ sogo yɛrɛ a tɛ fɛ ka sogo y'a ɲɛ yɛrɛ la fiyewu gataba k'an b'a fo yan balabugu bɛɛ lajɛlen ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye Fasila ka du kɔnɔna na Sati fɛ yen an bɛ foli ta ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma bi su in na Laurent Jakite an b'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Ablaye Jabate ale ye polisi a bɛ GMS kɔnɔna na n'a ka denbaya Bamakɔkurakaw fɛ an b'a fo Bajalan Sanogo k'ale fana fo Kalifa Seku Traore n yɛrɛ balimakɛ n ka foli bɛ s'a ma Mamadu Sumunu ale bɛ BNDA kɔnɔna na min ye Mamadu Nama Keyita ye an b'a fo yan k'a fo Kara k'a fɔ Sibi k'a fɔ Tabu ka n'a fɔ Woyoyanko la fo k'a se yan Banankabugu ma an ka foli bɛ s'a ma k'a Keyita an tɛ ɲinɛ fiyewu min ye Baba Tunkara kɔ ani an ka karamɔgɔ n'o ye Maraka Samake ye k'ale fo cité UNICEF la Bajaje Aidara o ye an yɛrɛ ka Zavia Alimami ye yan Buwa Kulubali fɛ yen ka Buwa Kulubali ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Madu n'a kɔrɔ n'a dɔgɔ n'a musow a n'a denw k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni su Savana Binem an b'ale fana fo n'o ye Savana Kone ye ka Binem Dolo fo Kanadakaw fɛ yen an tɛ ɲinɛ tonton Raoul kɔ fiyewu Bakɔ Jikɔrɔni Faustin Sila k'a fana fo min ye huissier de justice Ali Badara Kone k'an ka foli bɛ se a fana ma Arigo Saki Musaba k'a fɔ Katikaw fɛ yen min ye Ablaye Sɛnpara ye Musafa Jawara Jawus Création k'an ka foli bɛ se a fana ma su in na Falaye an b'a daminɛ ni wolomasiri tabaw ye baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko armée a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ nin tile fila laban in na u ye Bamanci Njugawale kɛbaa minnu tɛrɛ ani u ye minnu bɔ baara la pewu Mali fan minnu fɛ ko o de ye nin ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔ sen fɛ ni pankuru ni dugumacɛw ye min ye Kerenji Molakaw fɛ yen Kerenji Mola ale yɛrɛ bɛ Lere Worodugu ale ni Tilebi cɛ ko yen fan fɛ sa Lere nin kalo in tile 25 armée ale ka wulikajɔ de y'a to sa ka taa Bamanci Njugawale kɛbaaw dagayɔrɔ dɔ sɔrɔ yen o kɔni tigilamaw u bɛɛ lajɛlen ye 5 don fiɲɛ na ka taa u taara ka mun ni mun t'u kɔ ye o ye balo minnu n'u b'o minɛ mɔgɔw bolo k'o ye jaga ye arajo minnu n'u bɛ baara kɛ n'o ye n'o ye talikiwalikiw ye u y'o de sɔrɔ u kɔ ani minɛn camanba de armée ye o bɛɛ lajɛlen o nɔɔni k'o da ye Gosikaw fɛ yen min ye an ka wolomasiri tabaw ye nin ye dugumacɛw ye sa n'olu ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Bamanci Njugawale kɛbaaw ma u ye minɛn dɔw minɛ olu la n'o ye kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ ye gɛrɛkɛminɛnw moto 2 u sera k'o fana sɔrɔ u bolo la min ye armée ye a y'a yira sa k'a fɔ fana ko nin kalo in tile 25 n'o tun ye kunungo ye Bamanci Njugawale kɛbaaw kɔni kun kɛlen don ka maramafɛn cɛjugu dɔ sigi katakatanin dɔ sanfɛ o kɛra yɔrɔ min na sa o ye Dugabugukaw fɛ yen Marakalani ye pɔn tigɛ pɔn ta a ma kofɔlen ninnu sa k'u kɔni tun b'a fɛ sa u ka katakatanin marafajugu min sigilen don sanfɛ ka taa n'o ye Jɔfɔlɔnkɔkaw fɛ yen communiqué b'a yira Falaye ko Jɔfɔlɔnkɔkaw k'u ni Bamanci Njugawale kɛbaaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko sabula k'u kɔkɔrɔdonbaa caman k'o bɛ Jɔfɔlɔnkɔkaw olu fɛ yen armée ale ka communiqué kumakan don u y'a yira sa ko kunun tile 1 fana kɔnɔna na wulikajɔ dɔ senfɛ sa Surangokaw fɛ yen Surango ale ni Lere fana man jan Bamanci Njugawale kɛbaaw kɔni dagayɔrɔ dɔ tun bɛ yen u taara yen fana k'olu fana filenkolon ci min ye Rangers kura 8 u y'o sɔrɔ kura ka taa se panneau solaire 6 ma minnu ye volts bɛ taa se 250 ma min ye pick-up dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamanci Njugawale kɛbaa maa 10 de tun b'o kɔnɔ u y'o n'o kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen dawalo bi alamisadonya in na min ye Tel Abibkaw fɛ yen kilomɛtiri 117 ka taa min ye Kidal ale kɛɲɛkan na kɔrɔnfɛn fan fɛ waleya in kɛra yen maa minnu filɛ nin sa ni armée ta kɛ olu kan k'a kɛra jateminɛ kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ k'a dɔn k'a fɔ ko Bamanci Njugawale kɛbaaw don ka sɔrɔ ka ta kɛ u kan bi fana min ye kilomɛtiri 50 Tesaliti ni Worodugu yanfan cɛ armée ale wulikajɔ kɛ ka se sɔrɔ pick-up dɔw kan ani maramafɛn cɛjugu dɔw k'olu bɛɛ lajɛlen gosi k'u to sanfɛla la min ye mɔbili dɔ ye ale kun ɲɛna sa ko Ala y'ale kisi wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ma Falaye k'u taar'o fana nɔfɛ ka t'o fana bɛɛ lajɛlen halaki baro kɛlɛtigi ko sa ko min ye armée a bɛ sanfɛ cogo a bɛ duguma o cogoya la an ka dancɛw bɛɛ lajɛlen min ye marabolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ
opération dugukolo ko ni o daminɛlen ye k'a bɛ min ɲini jamanadenw fɛ u k'u jija u ni maa kana jɛ maa min bɛ janfa la u kana maaw dogo maa minnu bɛ bi n'olu kɛlen ka degun ta ka ɲɛsin an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma yaasa dugudenw yɛrɛ ka basigi n'u ka lafiya ka se ka d'u ma u kana don jɛla maa si fɛ maa minnu bɛ degun ta ka ɲɛsin u ma Baru kɛlɛtigi ko fana n'o ye chef d'état-major Umaru Baru Jara général de division k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin a yɛrɛ ka cɛdenw ma wulikajɔ ni baara kɛcogo ɲuman na ani faso kanuko ɲuman kɛlɛdagaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin waati in na Fala ye min ye armée de terre chef d'état-major ye n'o ye général Aruna Samake ale ye munumunu salo kɛ kɛlɛdagaw bɛɛ lajɛlen na koyi a taara Gawokaw fɛ ka bɔ yen ka taa Tumutu ka ne yɛrɛ sɔrɔ min ye Sevarekaw fɛ yen générali a nana ko kun cɛ Segu Sido ani Balazando kumakan kelen nin waati in na an bɛ kɛlɛ la dugukoloko fɛn min filɛ senna nin ye a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la jamana ɲɛmɔgɔ ko k'an kana ɲɛ da aw kan ka aw ɲininka fɛn minnu bɛ yen n'aw mago bɛ se olu ma baarakɛko la ale ni minɛnko la aw k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ye min ye générali ye a n'u ye tilelafana dun yɔrɔ caman a ma d'aw ma ko Fala ye a taara Duansakaw fana fɛ yen ka taa yen ko fana jateminɛ sabula nin waati in na kuma kun cayara ye maa minnu bɛ Bulkesi n'olu ye degun sɔrɔ générali y'i ɲɛda olu fana ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na Sevarekaw fɛ yen a ye taasibila kɛ olu ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛlɛdaga ɲɛmaaya la bi dɔgɔnɔw ka dugu la olu fana welela Fala ye ka ci gɛlɛn k'o da u tɛgɛ samiya dontɔ min filɛ nin ye daga sunɔgɔ tɛ yen mɛrumeruli tɛ yen a y'a hakili to aw yɛrɛ la fɔlɔ ɲa min bɛ kɛlɛ kɛ o k'a sɔrɔ i b'i sen kan aw yɛrɛ dama fana ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ni kelenya o ka sabati baara minnu bɛ yen n'olu bɛ ka kɛ ɲɛmaaw u y'a fɔ cogo min a k'a ta olu ka dabada ma yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min générali an b'a fo a ka nin wulikajɔ in na kuma tɛ a ye munumunu salo min kɛ nin ye a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ Fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa Asimi nɔfɛ fo dugu in tɔgɔ yɛrɛ bɔra ne kɔnɔ a ye ɲɛma dɛ Irisi dugu in sa silamɛ dugu in Kartazan nin yɛrɛ tun bɛna kɛ Segu tɔgɔ ye sa o a bɛ ne kana kɛ Tarzan ye Irisi tɔgɔ ninnu ka gɛlɛn a bɛ komi nin bɛ Sikaso mara la Kafu Zena ninnu Sinafɔw ka tɔgɔ ninnu fana ka gɛlɛn dɛ ani aw ka fɛn tɔgɔ ye di min bɛ Zegwa ninnu ni Luluninw ni fɛnw cɛ surtout Kafuguna ninnu yɛrɛ ka dugu fanfɛla ninnu olu o tɔgɔ Sinafɔ tɔgɔ gɛlɛnba ninnu bɛ yen dɛ nka an b'u fo an ka dugu Mali dugu bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen ka dugu n'a kɔrɔ don a n'a taabolo don an yɛrɛ bɛ gɔngasokaw fana fo Fala ye ani ɲɛmɔgɔw ye baara caman kɛ min ye Nɛba Solo ye ka bɔ Nɛbadugu an b'a fana fo nin waati in na Solo bɛ baara ba la a bɛ ka bala o labɛn ka kɛ ni festival bala octobre nata in ye Sikasokaw fɛ yen an b'u fo ka Sikaso dugu n'a tɛnɛmada dugu bɛɛ lajɛlen fo min ye Bulon maaw k'olu fo Géant n'o ye Ablaye Traoré an b'a fo Sikaso kɔnɔna na ka grand frère Basiru Traoré k'ale fana fo Fala ye n'an sera Kazan ale Kartazan o faaba de ye Fala ye taama min ni Asimi y'a kɛ Irisi jamana na k'an k'a lamɛn ka ɲɛ dɛ ko nin tɛ taama gansan ye taama min sen fɛ Mali ni Irisi jamana u ye nɔgɔ bɔ ko bɛɛ lajɛlen na koyi ko min ye yɛrɛma hɔrɔnya ko kuma fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'olu bɛ sigi sen kan ni Asimi b'o fɔ su ani tile ko min ye Irisi jamana ye e ko k'a ma Mali sugandi wa sugandili min sen fɛ bi Mali bɛna jɔyɔrɔ min sɔrɔ bi o ye jɔyɔrɔ belebeleba ye ou bien Vladimir Poutine ye k'a ye Asimi lajɛ ni ɲɛ fila de ye ko ye Fala ye AES o ɲɛmaaya o min b'a bolo n'o o kalifara la san kelen kɔnɔna na n'o fori waati setɔ don a ka se k'a jira k'a fɔ ko a ye ko sɔrɔ ka ko ɲɛnabɔ o kɔnɔna na a y'o baaraw kɛ min ye a faso yɛrɛ ye san 65 jɛya min bɛ kabini Moribo tile la fo bi ka na k'o kurakuraya ka ni kura fiyɛ o la k'o ma tɔ foyi to Vladimir Poutine na o de la a yɛrɛ ye lɛtiri ta k'a sɛbɛn a bolo la ko ye Fala ye k'a ci ka na ko min ye Asimi ye maa maa ka d'a ye a k'o fara a yɛrɛ kan a kana balimaya ni sinjiya taama na ko caman bɛ yen k'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ telefɔni na olu tɛ se ka fɔ Fala ye a kana ɲɛ ŋɛn u k'a lajɛ dɛ mun ni mun de bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ bi n'o bɛ mago ɲɛ min ye Kremlin daw yɛlɛla drapeau n'o ye Mali ta ye k'o bugɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye mobiliw ye faama minɛnw fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ sankɔrɔtali kɛ Irisilakaw ka kunbɛliko tɔgɔ la Fala ye bamananw ko ten o n'i ma masiri o masiri ye Toremusakɔrɔ la nbili bɔ don o se t'a ye
ni be fɛ ka tori ye dɔɔna kɔni e ka mbili ni san nana firifiri min bɛ bɔ o de ye mbili ye fala n'o bɔra ni be fɛ ka catiri ye tori olu nɔfɛ bani i ma dɔn o dɔn ye anw segu tɔnjɔnw bolo tori b'a bɛɛ k'a don wa ni be fɛ ka sinima yɛrɛ fala ye a to ala k'a to don dɔ la dɔrɔn sɛgɛ ka tɔngɔnɔn den ta i ɲɛna n'a y'a ta a b'a bila ka jigin i ɲɛ bɛ tɔngɔnɔn na a bɛ pan ka tɛmɛ sɛgɛ kan a bɛ sɛ de den ta dɛ n'a ye tɔngɔnɔn ta don o don fala i bɛ catiri min ye i ma deli k'a ɲɔgɔnna ye i bɛ tɔngɔnɔn ye k'i da kɛrɛ kan ka fiɲɛ fiyɛ k'o lajɛ ka na kɛrɛ dɔ in kan k'i lataa kɔ kan k'i kun firi k'i kun wuli k'i kun sulu i b'a wulitɔ ye fala ye ko avion i bɛ sɛgɛ ka sin k'a den bila a b'a kama wagati den bɛna bi o kan a bɛ jigin n'a ye duguma sinima da don dɛ o la an bɛ taa irisilakaw fɛ yen ko maaw yɛrɛ ka Vladimir Putin nisɔndiyalen ye a ka yɛlɛ wusan dɔ b'a bolo fala ye sabula ko yɛlɛ saba de bɛ Putin bolo i y'a kɛ n'a to n'an kɔnɔ o yɛlɛ bɛ yen n sigilen don k'e kɔrɔ i na ni yɛrɛ tin tigɛ o yɛlɛ bɛ yen nka i ka di ni ye k'a y'o yɛlɛ de kɛ k'a sibi kunbɛn ko nin yɛrɛ de ka ko ka di ye ko o yɛlɛ in dɛ k'a y'o de kɛ k'a sibi kunbɛn ko n'o tɛ k'u b'a ka yɛlɛw dɔn fala ye min ye jamanakuntigi irisilakaw ka fédération jamanakuntigi ye k'a ko Asimi ma e yɛrɛ mago bɛ fɛn jumɛnw na dɛ maa mago jumɛn b'i la bi hamina ko jumɛn b'a aw la AES jamana la ye an ka da sɔn a ɲɔgɔn da la i k'a fɔ ɲɛna komi i bɛ maloya maaw ma a fɔra ɲɛna k'i ka kuma ma nɔgɔn fala ye ko yen de Asimi ye ko bɛɛ lajɛlen walawala koyi a ko olu ka laɲini fɔlɔ o ye lakana ko baara min kɛra o la dɔ ka fara o kan nka nin waati in na jamana saba bɛ min nɔfɛ o ye yiriwali ye basigi ka don dunga fa ka sabati kuranko ka basigi maaw ka se ka baara kɛ fala ye Asimi sinsin min kan o ye nin de ye dɔ bɛ se ka fara mun kan ani mun kan ka teliya k'o ye dunga fa sabati di k'o ye basigi ale ni kuranko o ka lajɛ joona fɛɛrɛ min na sigi o kan o de la Sadio Kamara bɔlen ani Irisu ka wolomasiri taba ka ɲɛma ka baro la a ko ko don ni waati nataw la ko mɔgɔw yɛrɛ bɛna yɛlɛma ye a kuma fɔra Asimi de fɔlɔ ni Putin ni ɲɔgɔn cɛ fala ye ɲɔgɔn dafa don n'i ye taama in ta k'a lajɛ Asimi taara yɔrɔ fila de la Irisi jamana kɔnɔna na Moscou n'o y'u ka faaba ye ale ni Tartazan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kazan faaba o kɔnɔna na yen ani yen fana ɲɛma olu ka silamɛya ko ka bon fala ye yen fana min ye goudronkow ye min ye kurankow ye min ye yiriwalikow ye min ye jago kɛcogow ye silamɛ diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ jamana 80 de bɛ taga Tartazankaw fɛ sa o sa fala ye u bɛ taa yiriwali kuma fɔ ani sɔrɔko kuma kɛ ko Mali ka ye ɲinanta la de o ko ten k'an k'an jija an ka ye wa u ka dugu dɔ bɛ yen o ye Alabuga ye Alabuga in kɔni i bɛ sɔrɔ fɛn fɛn ɲini ani yiriwali fɛn fɛn ɲini o faaba de ye yen ye dugu filanan b'u bolo ko Innopolis o bɛ Tartazan fana kɔnɔna na yen kɔni fara ye n'i ye ɲinini ni sɔgɔbɛ ni nafoloko fɔ ka tɛmɛ yen kan Irisi jamana kɔnɔna a faaba de ye yen ye sɔrɔ yakubaya ba ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bayɛlɛmali kɛ drone ni hélicoptère fara sanubɔyɔrɔ ko kan o de la u ka jɛkulu dɔ bɛ yen k'o ye Yadran o de bɛ k'an ka raffinerie dilan u ni Asimi yɛrɛ y'a ta ɲɔgɔn da ɲɛŋɔɲɛ Irisi taga in Vladimir Putin ye dayɛlɛ ka taabolo saba k'o fɔ ko ka girin ka o ɲɛnabɔ joona o ye kuranko ye min ye bolimafɛnkow ye Mali ani AES jamanaw olu bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na banki ko fala ye satellite yaasa ka se ka bɔlɔlɔ sɔrɔ k'o nɔgɔya an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye pankurunko kumaw ye ani terɛnko kumaw nin bɛɛ lajɛlen ko ka fɛɛrɛ sigi joona ka ninnu kɛ ko telimanw ye fala ye min ye Putin ye k'a y'a yira fana k'a fɔ u ka sɔrɔ yakubaya baw u ka wuli k'u jɔ cɛsiri ni wulikajɔ min se bi u ye u k'o sira tilennen ta u ni Mali k'u bolo don ɲɔgɔn bolo fala ye wa fɛn dɔ bɛ yen an k'o fɔ anw bɛ taa ko caman layidu ni fɛnw ta fala ye nka caman lawaleyabaliya bɛ bɔ anw yɛrɛ de la o la Irisiw ye fɛɛrɛ min sɔrɔ i b'o dɔn u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen de sigi u ka minisiri min bɛ yiriwaliko kunna ani anw yɛrɛ ta n'o o ye Aluseni Sanu ye ko nin kalo kura in tubabu kalo kura min natɔ filɛ o tile 6 u bɛna na ɲɔgɔn ye Bamakɔ yan kalo 6 o kɔfɛ
fɛn fɔlɔ minnu kan ka lawaleya u b'olu yira an ko an bɛ nin k'aw fɛ a ko bɛ cogo di a ye nɔbɔ a bɛ cogo di k'u bɛna o de kɛ commission intergouvernementale o de sigira yaasa o baara ka se ka kɛ o fana kan ka taga sira minnu fɛ min ye raffinerie baara kan ka kɛ kalo 10 kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen kun cɛ min ye a fɛn fɔlɔw bɔli o kan ka bɛn décembre kalo san 2026 ma san wɛrɛ sa kɛ san wɛrɛ décembre kalo a kan ka baara daminɛ o la lithium bɔyɔrɔ min fana bɛ yen n'o ye lithium bɔyɔrɔ filanan ye kulakaw fɛ yen o fana baara kan ka sigi sen kan o dilen don ale yadrani kelen ma ko samiya n'a ta bɛ fala ye u bɛ sɛgɛsɛgɛli la ko kɛnɛ kan k'a lajɛ lithium yɛrɛ baden bɛ fan jumɛn fɛ ka se k'a baara daminɛ olu fana ka usine bɛ ban ka bɛn 2027 ma donc nin baaraba ninnu kuma ninnu de fɔra min ye Asimi ka tagali hukumu kɔnɔna na wa kalanko b'a la han fala ye ko satellite ko ta sira fɛ san o san Mali bɛ kalanden 10 de ci ka taa nka yan'o cɛ u bɛna installation kɛ yaasa dɔ ka se ka bɔ anw bɛ connexion min sara ani an ka jamana lakɔlɔsili kunnafoni min bɛ kɛ AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ parce que a fɔra ko AES jamana fɛn fɛn bɛ ni Asimi taara ɲini ta fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenw Mali bɛ yen dɛ nka AES fana taw fana bɛ a la an k'o fana fɔ mɔgɔw ɲɛna parce que baara dɔw bɛ yen olu bolo dalen don AES kunda nka dɔw bɛ olu dalen don Mali kunda u bɛɛ lajɛlen o b'a taama in fana na sabula AES ɲɛmaa de bɛ Asimi bolo nin waati in na nin ye kuma la kumabaw ye an sera ka min sɔrɔ jamanakuntigi ka tagali ka fala ye ka kɛɲɛ ni bi su in na ye n'Ala sɔnna a ma sini diɲɛ fan bɛɛ fala ye jamana tɛ yen min ma Asimi ka tagali fa siri u ka journaliw la minnu yɛrɛ ta ka ca la kosɛbɛ o ye Anglais jamanaw ye États-Unis ani Grande-Bretagne journal belebelebaw u bɛɛ lajɛlen u y'u da don nin kuma in na nansaralakaw fana fɛ bɛɛ lajɛlen y'a kɛ mun ni mun b'o kɔnɔ an b'o sɛnsɛn sini k'o di maaw ma ani Iran guerre ni Israël ta kɔlɔlɔw bɔra min na sini sɔgɔma a kana an jɛ dɛ n'o tɛ koba bɛ fɔ aw kɔ an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu in tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gɔnɔla kɔdi don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money kɔdi secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gɔnɔla kɔdi ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakana na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleya jugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleya jugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ce. Orange Money. Fala ye an bɛ taa anw yɛrɛ ka misiri kɔnɔ min ye an ka imamu ye a fariw sara kosɛbɛ Elhaji Udu Kone a y'an selili daminɛ n bɛ dugawu kɛ Ala k'a nɔgɔya k'a ban pewu a ka d'an kan n'o ye Alimurani Ture ye an b'o fana fo Sanfili Solo min ye jinɛden ye ka foli ta ka ɲɛsin ale ma Mamudu Sangare k'ale fana fo ale y'an ka musiri dunge dɔ ye min ye Ba Cani ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ an ka cɛkɔrɔba Burama Tarawele kɔ k'ale fana fo min ye Mohamed Kulubali ye k'o fana fo Imam Koromaga an ka foli bɛ s'o ma Amidu Gindo a n'a terikɛ Bɛnkɛ Kulubali k'olu fo Sedi Gunɛ ni Usumani Gindo k'olu fana fo an ka cɛkɔrɔba n'o o ye Demba Sise ale kun taara ɲɛda Alikaba kan a nana min ye cɛkɔrɔba in ye fala ye mɔgɔninfin don a bɛ maaya kɔrɔ dɔn an ka foli bɛ se a ma n'an bɔra yen ko couvre-feu ko bɛ cogo di fala ye i b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na fala i b'a dɔn ko anw ka Segu an musow bɛ ka mun fɔ Segu a k'olu bɛ couvre-feu tigiw fo ko k'u waleɲuman dɔn ko n'a kɔni tɛ ka fɛn ɲɛ k'olu cɛw kɛlen don u sago ye nin tile fila in na k'olu bɛ foli kɛ o la
ngo cɛ minnu bɛ Bamakɔ dun couvre-feu k'a sigira mai kalo in ale ni juin kalo kɔnɔna na an ka jamana yɔrɔ caman na a sigikunba ye mun ye ko yaasa min ye basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min n'i ye Segu ta ale sen bɛ a la min ye Sikaso jamana fana sen bɛ a la Falaye Ɲoronkaw fɛ olu bɛ a la Joro Joyila ale ni Tumutu nin ko in sigilen n'u bɛɛ lajɛlen na koyi couvre-feu ale kɔni fanba ye ni su kora ye dɔw ta ye nɛgɛ kanɲɛ 22 ye dɔw ta ye nɛgɛ kanɲɛ 20 ye dɔw ta ye 21 ye nin bɛɛ lajɛlen daminɛna nin kalo in kɔnɔna na dɔw kun ta bɛ a mɛnna kosɛbɛ i n'a fɔ Tumutu ta Sikaso ni Segu kɔnɔna na min ye jagokɛla misɛnw ye bolomayɛlɛmakɛlaw na anw sufɛ baarakɛlaw anw ko nin ko in ye dɔ b'an ka sɔrɔ la Falaye nin waati in na ko su ma ko ka ban maa bɛɛ lajɛlen bɛ don ka da sogo i yɛrɛ dara kɔrɔw u y'an kɛ i n'a fɔ dibi mana don maa min tɛ se ka ko ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye duguladenw ani feerelikɛlaw u ko couvre-feu Segukaw fɛ yen k'a kana tɛmɛ utu kalo kan dɛ ko nɔn tɛ k'olu ka sɔrɔ k'a dɔgɔyalen don kosɛbɛ wa k'a bɛ ka na ni degun ye o ye sufɛ feerelikɛlaw kan ye Segukaw fɛ yen min ye k'olu ka sugu tɔnɔ min n'o tun b'o sɔrɔ ani tɔnɔ ko o jiginna kosɛbɛ nin waati laban in na ko sabula ko maa min bɛ sanni kɛ sufɛ k'o tɛ sanni kɛ tile fɛ Sikasokaw fɛ yen makɔrɔni feerelaw min ye woso feerelaw ni pomme de terre feerelaw ye u ko k'u y'olu tɔɲɔ dɛ k'olu yɛrɛ kɔni ka sɔrɔni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'o ye sufɛla de ye koyi ko su ŋanaw kɔngɔtɔ jugu ale ni maa minnu tɛ ba yaala la ala u y'a fa nka n tɛ nin yɔrɔ kala nin kamaw ma ko minnu bɛ nkalon tigɛ ka du yɛrɛ la ko n bɔra journaliste ya Falaye ne sigilen tɛ nin ye yan wa an bɛ ti yan tiɲɛ na nin jɛni in ka nin y'a ka jugu ko kunnafonidila minnu tɛ don so fiyewu n bɛ reportage la n bɛ montage la production ma ban ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sufɛmaw ye sisan wa k'o ye dɔ bɔ olu ka sɔrɔ la dɛ ko nin si taatɔ so a tɛ don n'i ma mana finman kɛ ka fɛn dɔ k'a kɔnɔ ka taa n'o ye kɔmuso bɛ dɔ sɔrɔ min ye denmisɛnninw yɛrɛ mana wuli sɔgɔma u b'a tɔ kalaya k'a dun k'o bɛɛ lajɛlen banna de koyi nka yɔrɔ dɔw la Falaye min ye Joyila maire ye ale ko nin ko in wa ko fan fila do koyi min ye Yakuba Dawele Mariko ye a y'a fɔ studio tamani maaw ɲɛna Falaye ko min ye jagokɛlaw ye olu bɛ se k'u bolo fila da kun ka kule ko nka ko transporteur kule k'u couvre-feu sufɛlama la k'ale m'o faamu dɛ ko wa fana k'ale bɛ min fɔ k'a degun kɔni tɛ se ka kɛ transporteur kan o i tɛ sufɛ baara la i ka baara fan bɛɛ lajɛlen ye tilefɛla ye Fana ni Joyila ni ɲɔgɔn cɛ ko ale ɲɛ t'o la k'o degun k'olu la dɛ ko wa k'olu kan ka se k'u bɛrɛ bɛn n'a ye min ye Marikokɛ ye a ko ale yɛrɛ bolola a kɔni bɛ se ka degun se maa minnu ma o ye feerelikɛlaw ye sabula olu jagoyalen don k'u ka butigiw datugu k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 mana tɛmɛ ni miniti 45 ye sabula Joyila ta bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 ka segin ka taa u ka so yani couvre-feu o ka daminɛ a ko fana ko a bɛ min fɔ ko al'o yɛrɛ ni maa min sɔmi ka jan nɛgɛ kanɲɛ 21 ma se o kan ka sɔrɔ y'i ka wasa feerew caman kɛ wa couvre-feu kɛlaw fana olu fana kan ka dɔn ka fɔ ko sanu in couvre-feu bɛ senna k'u taabolow fana falen Falaye ko in ye hakilila ɲɔgɔnna sɔmi de ye min ye Segukaw fɛ yen olu kɔni ko nin waati in na k'a fisayara min ye circulation ye ani banni misɛnnin minnu bɛ yen bingali misɛnninw ko olu dɔgɔyara dugu in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen y'o fɔ nka min ye Segu ta ye sa ale bɛ daminɛ 21h ka taa se 6h du matin n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 21 ani nɛgɛ kanɲɛ 6 sɔgɔma Sikaso ni Joyila olu ta ye nɛgɛ kanɲɛ 22 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 mana tɛmɛ miniti 30 ye olu ta o ye Tɔnbukutu ta kɔni ye nɛgɛ kanɲɛ 20 ye ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 ma olu ta ye o ye Sama Gasama an b'a fo ni ye Gawusu Tarawele ye k'ale fana fo Faransi nka ale natɔ don sɔɔni ale ka mariage o bɛna kɛ Bamakɔ yan Katikaw fɛ yen an ka kɔɲɔmuso bi yan an bɛn'o ta ka taa n'o ye Faransi Bakari Dugure k'ale fana fo IDFM maaw Kulukorokaw fɛ yen Sidiki Buhare an tɛ ɲinɛ ale kɔ ANP kɔnɔna na ka Awaso Sise fo Badu Sumunu an b'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye Wezu Kunta ye k'an ka foli bɛ s'a ma Baba Sila n'o ye Sanfili Alimami an tɛ ɲinɛ ale kɔ Elhaji Umaru Sumare Omnisport kɛrɛfɛla imamu k'an b'a fana fo Seydou Musa Traoré guichet hôpital du Mali service social ɲɛmaa dɔ an bɛ foli ta ka ɲɛsin a ma Si Solo ni Abdurazak ni Ben Barek k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn
Jose Traoré k'ale fo ale ni cu grand frère Basiru a n'a ka denbaya ka olu fana fo min ye Yaya Jara ye Papu Musa Jara docteur ka taa se Gawusu Jara ma tonton Aluso an b'o fo ka Bayiba fo mairie du district kɔnɔna na an ka mairie baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Sori Kɛmɛso k'ale fana fo Mamadu Baba Dugure ale an ka cɛkɔrɔba ye an b'a fo Dumansana Petit Paris Nuru Kulubali Nuru fila bɛɛ lajɛlen Kulubali o bɛ Kayikaw fɛ yen Mojiba an b'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Balabugu Baba Numanzana k'a fo ka Sulemani Yatasaye fo Masire Yatasaye Iliasu Guro Douanza député k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Sotraka Jawara k'ale fo Falen Kulubali ani Tɛnɛ Musa Bagayogo an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Falaye ko maa minnu bɛ yen n'olu kan ka taa sɛnɛkɛlaw ka kimɛli kɛ Bafulave mara la ko maa fila k'u y'o bɔ a la han sɛnɛ ka taa baaraw bɛɛ lajɛlen ka tako filanan baara min sigira sen kan juin kalo in kɔnɔna na maa fila ko u y'olu tɔgɔ sama ka bɔ a la Bafulabekaw fɛ yen kun jumɛn na sa sɛnɛ bolofara min bɛ Bafulabe marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnena Kayi direction régionale maaw ko ni maa fila in t'i ye koyi k'u kɔni u ka kow maa si m'a faamu kɛnɛ kan k'a fɔ ko kana baara kɛ k'u t'i ye baarakɛyɔrɔ la wa k'u t'i ye u tɛ se ka sɔrɔ studio tamani maaw ye ɲininkali kɛ k'a yira k'a fɔ ko mun nana n'o ye k'olu kɔni tɛ k'u ye ko mun tɛ ka ye olu y'u tɔgɔ bɔ a la pewu wa min ye musaka min kan ka d'u ma o tɛna d'u ma tuguni minɛn minnu fana b'u bolo n'u kan ka baara kɛ n'o ye k'u kan ka taga n'o ye min ye directeur régional ye ale ka fasiri ye nin ye studio tamani ye min ta k'a yanga bɛɛ lajɛlen ka se k'a ye Falaye ko Kucalakaw fɛ yen baki min bɛ sen na i b'a dɔn k'a fɔ ko kɔni a kɛra cogo cogo dɔ bɛ ko dɔ jateminɛ k'a fɔ ko ale bɛ i fari filɛ o la o min ye Kucalakaw fɛ yen Keba taara baki k'a dɔgɔnin nɔ na o y'a minɛ u ye Keba labɔ ko baki don fɔlɔ o tun ye juin kalo tile 23 ye tile 23 in baaraw bɛɛ lajɛlen nun donnen o wulada fɛ sa maaw yɛrɛ nana k'a ye kamalen dɔ bɛ yen fɛn fɛn mana d'ale ma a b'a gosi k'a da n'a fɔra min ye heure 2 ye ale b'o gosi k'o da miniti 30 ka bɔ n'a yɛrɛ ye u mana filanan di ko denmisɛnninw baliku n'a a bomosi sigilen don a b'o fana dasi k'o da ka taa n'a yɛrɛ ye u ko he a tɛ nin cɛ in jateminɛ nin ni ninnu tɛ ko kɛ ɲɔgɔn ye dɛ Falaye k'u ko n ka cɛ e ka ko de ɲɛ bɛ cogo di k'e yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn o kɛra baara ye fɔlɔ i b'a dɔn kɔni mɔgɔ bɛ taa papiye dilan ka t'i sigi a nana ye k'a fɔ sa k'ale yɛrɛ kɔni nana baki yɛrɛ de kɛ dɔ de nɔ na wala in bɛ sen n'a mɛnna koyi kabini anw bɛ baki la nin bɛ kɛ o la sa u ka sɔrɔ k'a minɛ k'a ladi lakana tigilamaaw ma i n'a fɔ studio tamani mɔgɔw y'a lakali cogo min ko min ye Kucala yɛrɛ kɔnɔna na maa 7,917 o de kɔni bɛ ka baki ale examen kɛ Kucalakaw fɛ yen min ye maa kofɔlen ye sa ko ale kɔni minɛna bugunatigɛ u tɛna n'o fɔ sabula sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna finitigilakaw bolo mun y'a to a taara bila dɔ nɔ na ka baara in kɛ olu bɛɛ bɛna kɛ ɲɔgɔndan kɛyɔrɔ min bɛ Kucala kɔnɔna na o bɛ bɛn ɲɔgɔndan yɔrɔ 28 ma min ye ɲɔgɔndan so min b'a kɔnɔna na o ye 273 ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka lakɔlɔsili kɛ fo ka taa baki ban sa baki yɛrɛ kun cɛra bi o ye maa 602 ye Kucala marabolo kɔnɔna na Burɛmukaw olu bɛ ka biennale labɛn Falaye Keba n y'a f'i ɲɛna cogo min biennale ale bɛ labɛn kabini kinw kɔnɔ kinw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dan kɛ n'olu tilar'o la tuma min u bɛ sɔrɔ ka kɛ commune équipe sigi commune équipe mana tila tuma min u bɛ sɔrɔ ka région équipe sigi région équipe mana sɔrɔ tuma min olu bɛ sɔrɔ ka taa ɲinan ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ Tumutukaw fɛ yen décembre kalo tile 18 ka taa bila tile 28 na yanni o cɛ sa nagakɔrɔ kinw bɛɛ lajɛlen bɛ k'i labɛn Burɛmukaw b'o labɛn de la n'o y'u ka semaine locale ye o kɔrɔ Burɛmu kɔnɔna na sa kin fɛn fɛn bɛ yen olu bɛɛ bɛna ɲɔgɔn dan de kɛ nka ko in baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ u ka kapu ale ka hukumu kɔnɔna na biennale ɲɛbila baaraw sabula u y'a yira sa k'a fɔ ko juillet kalo tile 7 ka taa bila tile 13 la min ye ɲɛbila baaraw kan ka kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye kibaruya in ye ale kɔni dira maire ka préfet ka dankan filanan fɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Gao région ta yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye k'o fana labɛnw fana bɛ sen na yanni décembre kalo cɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ yen dugudenw bɛɛ lajɛlen welelen don sa bɛɛ k'i sen don baara in na yaasa a kɛcogo bɛ se ka ɲɛ cogo min na Ali Traoré an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn maliyɛn don ale bɛ États-Unis nka nin waati in a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la an fɛ yan ale de bɛ baara kɛ Trump ka avion dilanyɔrɔ la an b'a fɔ a ka tɔn ɲɛmaaba n'o ye maliyɛn minnu bɛ Washington olu ka ɲɛmaa o ye Dirisa Kulubali ye
Fatmata Ba ale bɛ Texas Mohamed Lamine Kokaina k'ale fana fo ka waleɲuman dɔn ale bɛ Las Vegas kaw fɛ yen Adama Traoré k'a fɔ hôtel résidence kɔnɔna na n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen min ye Maliki Berté Tɔnɔkantɔnɔ Maliki BNDA kɔnɔna na Bala Yira ale vigile belebele an b'a fana fo BNDA kɔnɔna na Bayi Jakite k'ale fana fo ani Jango k'olu fana fo Dawuda Magasa Basabugukaw k'olu fo Gabriel Jara Abel Traoré Koniba Jɛma ka taa se Sɛnu Bakɔrɔ ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Salifu Konare ma Jisumalenkaw fɛ yen Buna ani Bakɔrɛ k'a m'olu fana fo Semega min Aïda Sumare k'ale fana fo Agibu Konanji Segukaw fɛ yen Faleri Boli ka taa se Aïda Kante ma an b'olu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ taa sa drogue don na Fala ye drogue ale kɛlɛli donba diɲɛ kɔnɔna na ale ni kiribikiribifɛnw tali o tun ye bi ye min ye juin kalo tile 26 jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don an fɛ yan sa n'o kan ka drogue yɛrɛ ale kɛlɛli baaraw kɛ n'an b'a fɔ ma ko OCS dalateliya la ale ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu kɛra maa ɲɛnɛmaw ye n'u y'u jeniyɔrɔ fili u ka chef d'antenne hukumu kelen kɔnɔna na sa don in a kɔni ye faamaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri yira ka se nin waleya cɛjugu in ma OCS ale kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ drogue kɛlɛli drogue minɛli ani drogue yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen na sifinnakaw ko olu bilama kɔni fo wulikajɔ ka kɛ colonel major Fuseni Keita ale ni Keba Jalo ye ɲɔgɔn sɔrɔ fo Bamakɔ kɔfɛ binkɛnɛ jeniyɔrɔ kɛnɛ dɔ ka ye drogue fɛn fɛn sɔrɔla olu bolo ɲinan Fala ye u taara bɛɛ lajɛlen daji ye bɛɛ lajɛlen ɲɛna Keba ni colonel major n'o ye Fuseni Keita ye OCS directeur ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ ɲɛnaminifɛn jeni o ye cérémonie belebeleba a y'anw bolo a fɔlɔ a bɛ sariya de b'a ko fɔ sariya bonyali a b'o ko fɔ a filanan a bɛ anw mun ye population ye a b'anw hakili sigi k'a ye k'a fɔ tiɲɛ la ɲɛnaminifɛn mana minɛ Mali kɔnɔ a laban ye jenini de n'a jenina a b'an ka denmisɛnninw kisi ne ni tun b'a sɔrɔ bi sisan tun b'a sɔrɔ a bɛ bɔlɔn kɔnɔ de an ka denmisɛnninw olu de bɛna ta n'a minɛna k'a bɛ jeni o b'anw hakili sigi an b'a ye k'a fɔ tiɲɛ na an ka denmisɛnninw bɛ kisi nin ma o de kama don belebele don anw bolo ko belebele don anw bolo k'a ye k'a fɔ ko tɔni 50 hakɛ tasuma bɛna don o la vraiment a b'anw jigi a b'anw hakili sigi bon ne bɛ mun fɔ population ye anw bɛ nin sensibilisation kɛ mairie kɔnɔ kuma bɛɛ an b'a kɛ école la u ka bila u kunna adamaden n'i bɔra mɔgɔninfinya dɔ kaba ɲɛnamini fɛn fɛn o ye ka mɔgɔninfinya de bannen sa pewu donc an bɛ parents sensibiliser ka denmisɛnninw sensibiliser u kana se ka don ko kɔnɔ cogo min donc o kɔni welewele da kan de b'an fɛ n'i tiɲɛna ka ban banna nafa foyi de t'i la tuguni donc an ka kɛlɛ ye mun ye ka denmisɛnninw sensibiliser ani parents a bɛ daminɛ sigatiko de la u b'u dɛndɛ k'o minɛ mun kɛ vraiment an bɛ fɛɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka sen don ni kɛlɛli la donc ni bɛɛ y'u kɛlɛ nin na u bɛ se ka kisi nin ma mais tant que bɛɛ m'i tigɛ di ɲɔgɔn ma a ma nɔgɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka ni faamuyali ko ɲuman kɛ nin di bɛɛ lajɛlen ma a yɛrɛ b'a kalama ɲɛnamini fɛn ninnu a tali a kɛlen don danger de pour la société malienne parce que a bɛ k'a ka jeunesse tiɲɛ kosɛbɛ Mali dun a siniɲɛsigi a binna siniɲɛsigi hali o don jamanakuntigi a bɛ taama na Rusula jamana a y'o de fɔ jamana in siniɲɛsigi an sifinnakaw de ta don mais jateminɛ fana kɛla k'a fɔ ko sifinnakaw de bɛ ka nin fɛn ta kosɛbɛ k'a consommer a kɛlen don gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin an ka société ma o de kosɔn an bɛ fɛn fɛn na recrutement ni fɛn fɛn finitigilakaw tali ni fɛn caman na a kɛlen don gɛlɛyaba ye donc o de kosɔn an bɛ OCS mɔgɔw fo u ka baara la n'u ka cɛsiri la k'a fɔ hali k'u jija baara in na ka jeunesse fana interpeller k'a fɔ ye ko ɲɛnaminimafɛn tali a b'u ka kɛnɛya yɛrɛ de tiɲɛ n'a y'u ka kɛnɛya tiɲɛ a bɛ tila k'u ka siniɲɛsigi tiɲɛ a bɛ tila ka jamana lasigi kɔ parce que an ka jamana in fanba o ye sifinnakaw de donc o de kosɔn an bɛ profiter kɛnɛ kan ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka OCS mɔgɔw fana fo u bɛ baara min na halisa u ka dɔ fara kan jamana mɔgɔw fana k'u dɛmɛ halisa ka moyen ba d'u ma pour que u ka se k'u ka baara kɛ cogo min na ka sifinnakaw fana interpeller k'a fɔ halisa u ka jantu yɛrɛ la u ka jantu yɛrɛ la parce que Mali défi caman b'an kan mɔgɔw b'an kan jamana wɛrɛw b'an kan n'a fɔra an yɛrɛ damaw fana an minnu kan ka souder pour que an ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka jamana in basigi pour que an ka se ka kɛ jamanatɔw ka yelen n'a fɔra an yɛrɛ
caman bɛ yen nɔ an bɛ ka fɛn caman ta min yɛrɛ man ɲi an ma je pense que c'est vraiment dangereux o de c'est l'occasion an k'u interpeller u ka changement ta u ka ɲɛnaminimafɛn ninnu u k'a bila pour que vraiment jamana in ka se ka taa ɲɛ cogo min na comme u ka slogan na u ka ɲɛnaminimafɛn bila sanni a k'u bila quoi ne m'o quoi merci bien. an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ yan ka na an ye produit minnu sɛsi ka na k'u jeni yan donc bi don Mali dɔrɔn t'a fêté a bɛ fêté diɲɛ jamana caman na n'an b'a fɔ la journée internationale de la lutte contre la drogue et les produits illicites donc aux journées an bɛ o coin de la o de y'a to an b'an profiter o fɛ an ni produit minnu sɛsi an bɛ wolo bɛɛ ta ka na n'u ye k'u jeni donc produit minnu bɛ yan o ye Bamakɔ unité dɔrɔn de ta ye antenne rive gauche, antenne rive droite, aller ni 4 mots à l'aéroport là. En plus de cela, police unité au phénomène de fraude qu'elle aller ni gendarmerie mo fenaka produit fenebala. Donc bita donc produit fait bien ni nanga jatemna habitat tonne dulu wora donc en même temps ni a à valeur machin à vraiment des milliards vraiment de francs CFA donc n'y a mo be do nuko la a wori sur le cas ndonko du raison pour laquelle mo be do la ngani baraka cocaïne bala de cocaïne en cocaïne munjeni là ça fait 36 tonnes or cocaïne kilo et 600 habitants dans les 15 millions là ça c'est au Mali ici mais déjà yoro de la frontière na habitat faut vient à 30 millions là donc en ce moment au retour mo be do ofena assis fena vraiment daka cha fena en aller à dériver do fena be en tamunu fena anye fena chamne anye opération do wuli fena nyinamu anya opération wuli ko fraju kele et pour que produit pharmaceutique munu baka anga population mo kele mo anga santé ma anu fena chama anu fena chama mne ale fena yayi aussi un texte qui interdit la chicha mais albi mo do boudou fena ka chicha mais en bas funa ko malgré tout cela en bon yini vraiment kata vraiment ka après nous benini ale ni akuru ko be détruire ni a jate même enregistrement mo chama éliminé na parce que aïra ou j'ai vraiment beaucoup de drogue raison pour laquelle bien voulu entre demsenu en tout cas nima a tout vraiment au kama kafoko Amérique santé mais ton avenir aussi vraiment l'avenir est compromis donc il a bla aucun et puis aussi na donne vraiment ko et drogue ni et vraiment vraiment dans la ville et aussi dans la famille à main donc anga société amadi offense munna donc raison pour laquelle je demande toujours à la population au en demain fenêtre ni qu'elle est là en quel à quelle et c'est avec vraiment la population ensemble vraiment nous allons faire vraiment ces flots. Colonel Major Fousseni Keita OCS directeur Amafoka Walimando Minyanga monsieur no MC Amafo monsieur Koulibaly ana terige Diallo Buguri na ka grenade Kulu fana bela jilenfo abeta sedu ka fana fo ka Walimando minye Mamadou Dipa fana monsieur le ministre Kamafo Moussa Konate ASB nyama ka foli taka nyense alema minye Bakar Monzon Traoré ka fana fo Sala Babi Yeli Sissoko kata se Modibo Tungarama Burema Sissoko kata se Burama Sire Koulibaly Kra mi Bachan Sangare Cleru Ferme Chan ka fana fo Shin ka fo pa mi Basurubala ka fe Segu ni wati na amena ba kofe ya Félicité Solar ma ulu ni anay Solar ulu jera sa ku bolo du nyoma ka pano do di mi batterie lithium yomai ko di ma sa aleni enveloppe do pouponnière mi nyama na ka fe bara numbela jele ngara kunungo ni kalo intle muga ani duru Félicité Solar na de me waka jakulu ukone ni soja di demsonu ma pouponnière nyama na ka fe ni domolo yin sa ale kon be na pano bioro ani woro ma batterie lithium o saba ni 15
kilowati o de do ana convertisseur u ye balo fana di min ye ɲɔ malo bɛ a la tulu ale ni fini u y'o di ka nɔnɔmugu fana di min ye nɔnɔ min bɛ yen n'o bɛ di denmisɛnninw ma makɔrɔni ale ni safinɛ baara in bɛɛ lajɛlen kɛra sa min ye secrétaire général min ministère de la promotion de la femme ale kɔnɔna na ani jɛɲɔgɔn jɛkulu minnu bɛ ani bolo di ɲɔgɔnya minnu bɛ yen ka taa se pouponnière ɲamana yɛrɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma Famara Berthe ale ye min sɔrɔ ko kɛnɛ kan an ka jɛ ka o filɛ. Panneau, batterie lithium, convertisseur, balo caman fo ka taa se musaka ma enveloppe symbolique ninnu de kɛra dɛmɛ ye dɛmɛ mun ni tile kuran cakɛda Felicity Solar ka fara ENAE Solar n'u dɛmɛbagaw kan o y'o ta k'o di yatimɛdenw ka lamarayɔrɔ pouponnière min bɛ ɲamana o sifinnakaw ma yaasa ka se ka pouponnière kuranko gɛlɛya ani ka denmisɛnninw ka baloko ka dɔ ta o la ni waleya ɲuman bɛ don cakɛda in ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn digitigiw baaraw kɔnɔna la. Demain kɔni e yɛrɛ ɲɛ b'a la parce que don fɔlɔ min na ne yɛrɛ nana pouponnière lajɛ ne denmisɛnninw ye a don courant yɛrɛ kun tɛ yen a kɛra magɔrɔti c'était très difficile ne yɛrɛ ye Félicité rapproché maintenant ne ko an ka yɔrɔ kɛrɛfɛ an ye pouponnière min fɛn kɛ gɛlɛyaba b'o kan qu'est-ce qu'on peut faire pour eux. Maintenant on est venu ensemble quand on a regardé vraiment il y a la difficulté. Maintenant, c'est en ce jour que maintenant on a pris la décision d'installer 45 kWh et 30 kW crête de panneaux solaires et 18 kW de convertisseurs. Ikate temaka wani ye garanti kuma e fon fonamba mama bika garanti ko kuma fo malla ka bu mobile kana sigala mba fo ho e for atigi abeka fere yini ka Félicité de ladege garanti de Maliens la c'est Félicité ma quoi. Bo fo ka abola dum be ya ye ni ye minɛn fɛn fɛn san an fɛ yan minɛn de pas san dum a installer i ka so an sigilen ɲɛ b'a la a bɛ togoya min na Félicité de b'a bɛ san den kelen den fila den saba kana ko Malien bɛɛ ko Félicité bi o ye an b'an ka layidu de kɔ o layidu kelen an bɛ munumunu na o la garanti san 5 an ka batterie la a dafalen do problème foyi t'a la an ka convertisseur ye san 2 ye an ka panneau bɛ taa fo san 7 problème foyi t'a la wa i y'a fɔ cogoya min na technicien jolenw de kɛn bɛ k'an koli waati bɛɛ la sufɛla fara tilefɛla kan le service après vente la an balima siniwa ninnu bi yan olu bi yan nin baara de kama garanti di sabatili kama o ti foyi la Mali la n'o tɛ ni minɛn n'a tiɲɛna su fɛ a tilenna tile fɛ o bi yan o dilanli de kama balima siniwa ninnu u bɛɛ lajɛlen bɛ nin fɛn o fɛn na ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ service après vente cadre la min ye minɛn feereliko ye o bɛ anw bolo anw Maliens an b'a feere ne yɛrɛ ka téléphone numéro bɛ yen o ye 70 21 06 06. ENAE Solar bɛ sɔrɔ yɔrɔ caman na ENAE Solar bɛ sɔrɔ Bamakɔ ɲamana o de ye an ka jabala ye ani ENAE Solar bɛ sɔrɔ Jelibugu la ENAE Solar bɛ sɔrɔ Ɲamakɔrɔ ENAE Solar bɛ sɔrɔ Dibidani na ani ENAE Solar bɛ sɔrɔ Mopti nɛgɛjuru sira 73 09 27 25. Yatimɛden lamarayɔrɔ in ɲɛmaayasow ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ni k'u ka foli ta ka ɲɛsin Félicité Solar n'a jɛɲɔgɔnw ka nin wale in ma ko nin hakilina nana na kuma na baw a bɛna ŋɛniba bɔ pouponnière maaw sen na kuranko gɛlɛya ni baloko sira fɛ ka ɲɛsin yatimɛdenw ani lujuratɔ 120 kɔ mun ni olu bɛ demarcation in kɔnɔ bi. Dɛmɛ in nana natuma na parce que e b'a kalama gɛlɛyaw tun bɛ yan nɔ kuranko gɛlɛyaw bɛ yan nɔ mais alhamdulillah ninnu ka dɛmɛ in kama o bɛna kɛ fɛn kɔfɛn ye parce que an hakili bɔra o kan parce que ni panneau e yɛrɛ ye panneau mun dilan an ma a wari ka ca n'a kun tora an ma a kun bɛ gɛlɛya donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini Ala fɛ u y'a bɔ nafolo min na Ala ka caman bila a nɔ na Ala k'u mɛn k'a d'an ma halisa Ala k'u ka sugu jan parce que feerekɛlaw don u ye nin b'u ka tɔnɔ de la ka na ɲɛ an ma donc an b'u fo k'u barika da an b'an ka faamaw fana fo k'u waleɲuman dɔn parce que olu fana sɔnna nin hakilila in ma pour que a ka se ka waleya yan nɔ donc an bɛ bɛɛ fo aw minnu fana nana pour que ka taa ɲɛfɔ tɔw ɲɛna donc an b'aw fana fo ka aw ka dɛmɛ na n'aw ka wulikajɔ la k'anw dɛmɛ nin bɛɛ ye dɛmɛ de y'anw ma ni kunnafoni bɛ taa o de b'a to mɔgɔ wɛrɛw bɛ bɔ a kalama k'anw bɛ yan nɔ o de b'a to mɔgɔ fana b'a dɔn ko ni gɛlɛya ninnu bɛ anw kan bon denmisɛnninw bɛ yan nɔ mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 10
ani fila mais o mɔgɔ ninnu na lujuratɔw bɛ mɔgɔ 58 o de bɛ yan donc ni ye a jate minɛ parce que anw de ye gouvernement ka denmara yɔrɔ ye denmara yɔrɔ ka ca mais anw de ye gouvernement ka denmara yɔrɔ ye anw tɛ se ka ban anw tɛ se ka ban den na den sugu bɛɛ bɛ na anw tɛ se ka ban a la parce que gouvernement ka yɔrɔ don gouvernement de kan ka bɛɛ lakana bon olu ka baara tali ma nɔgɔ legislateur ninnu ka baara ma nɔgɔ parce que aw yɛrɛ ye dɔw ye u dalen don u tɛ se ka fosi k'u yɛrɛ donc ni y'u ye ka fɛn kɛ mɔgɔw de y'u kɛ denba ninnu an tɛ se k'u fo an tɛ se k'u sara fana parce que u bɛ baara min na ni i yɛrɛ y'a lajɛ i ni ala cɛla la a ka gɛlɛn. Nin baɲumankɛ kɛnɛ in a wasa bonyana baw an ka jamana minisiriso min ka caw ɲɛsilen don muso den ni denbaya o ka lasigiden tun bɛ kɛnɛ kan jamana ɲɛmaayaso tɔgɔ la ni ka foli ta ka ɲɛsin cakɛda in ma ani ka bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ bɛ se ka hakilina ɲɔgɔnw ladegi i n'a fɔ o mun ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka aminɛkoba ye ka hinɛ yatimɛdenw ni lujuratɔw la yaasa u ni sifinnaka tɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛɲɛ hakɛ la. An bɛ yan bi hukumu min kɔnɔna la o ye fɛnba ye ka ɲɛsin ministère yɔrɔ ma min b'a wele ko pouponnière denmisɛnnin caman de bɛ yan nɔ minnu a dɔw bɛ yen nɔ u bɛ handicapés don a dɔw bɛ yen nɔ u ma fa dɔn u ma ba dɔn hinɛ ni bɛrɛbɛrɛ kan ka olu ma bɛɛ fɛ wa jamana ɲɛmɔgɔw u ka haminako dɔw ye o de kɔnɔna la baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ olu b'a wele ko Plisi Solar u n'u jɛɲɔgɔn dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ Enai Solar olu an magɛn k'u b'an boloma dɛmɛ ka pano ani min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye batiri ye o caman di CAPF ma walasa denmisɛnninw u ka hami nɔgɔya kuranko la ani futeniko la u ma d'aw ma u tila tuguni n'i ko denmisɛnnin ko baloni ko u tila tuguni nɔnɔ malo safunɛ makɔrɔni k'o caman fana di an ka denmisɛnninw ma donc b'a ɲini aw fɛ a k'u fo la a ka tɛgɛrɛ k'u ye. Nin kɛnɛ kɔrɔ bonyana kosɛbɛ ni donbolo dili ye enveloppe symbolique pouponnière ɲɛmaaw ma Felicity Solar maaw fɛ o kɔfɛ munumunu salo taara kɛ ka u ɲɛ da denmaraso in kan ani baara mun kɛra ni ka pano ni batiriw labɛn cogo entretien kɛcogo ɲuman yira pouponnière so maaw la. Wa min ye pouponnière maaw ye k'alisa min ye pano in ye ala ka o nafalan bɔ a la an ma yaliku ye a n'a tɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Alu Badara nana k'a se magistrat ba don an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bɛ Fune ma Almadane ale fana bɛ CNT kɔnɔna na min ye Dramane Alu Kone k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn procureur Dramane Jara k'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Katikaw fɛ yen Alu Nanpe an tɛ ɲinɛ ale kɔ Jacqueline Konare k'ale fana fo min ye attaché Dumbuya ye ani Dumbuya Konakiri an b'u fo GDLAS Falaye kunun ko Mali u ma miiri dɔɔni k'a fɔ k'anw ye Burukinakaw ye olu sina ka duuru k'anw na ten. Mali denmisɛnninw u ye 5 ni 1 de ka anw na n'Ala sɔnna ma u ni Niger bɛ bɛn finale la sini Mamadu Konate la o bɛ kɛ lansara waati judo kɔnɔna Mali ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ sanu 2 min ye Niger ye ale ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ sanu 1 Burkina ye 3nan ye taekwondo la sa Falaye min ye Niger ye ale kɔni ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ o la 2nan o kɛra Burkina ye nin waati in na an b'a yira bɛɛ lajɛlen na fana k'a fɔ ko GDLAS hukumu kɔnɔna na hali bi Falaye min ye bras de fer ye ale fana bɛna sigi sen kan kalafili ani baarita ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan karate fana o fana bɛ sini palais des sports la n'o o ye senfili ni bolofili ye ni Ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ sa an ka denmisɛnw ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o la bɛɛ ka bɔ sini ka taa palais des sports la ka taa ninnu denmisɛnninw ninnu dɛmɛ an b'a yira sa k'a fɔ finale kɔni n'o ye sini ye Mali ale ni Niger ballontan o finali o ye Tanti Mariam Samake an b'ale fo Wɔlɔfɔbugukaw fɛ ka tonton Ci Jakite fo min ye commissaire Kamate k'ale fo Mokhtar Duɲɔ Bakari Kante min ye Aras Kebe Master Sumi Doni Brasco ta se Prince FR3 ma Bubula an b'ale fana fo Mas ale ni Jangina k'olu fo Voix du Mali kɔnɔna na an'u ka directeur ba n'o y'an kɔrɔkɛ Omar Cɛfin Mariko ye
beri amdalai ante ɲinale kɔ ka isa fana fo n'o ye amdalai isa ye mula idris k'ale fana fo mpg jara ka taa se shema an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo isa kaba fanta tomota amadu lasana konare yusu karabati k'olu bɛɛ lajɛlen fo fala ye ko n'ala sɔnna a ma ɲina min ye hivernage tour ye n'o bɛ sigi batuli n'a ka maaw fɛ k'u bɛ taa sudu baba motikaw fɛ yen tulisi groupe maaw k'u ka ɲinanta kɔni mina na taa kɛ saniya baara bɛɛ lajɛlen mina na taa kɛ motikaw a kurumokale bɛ kɛ motikaw fɛ yen min ye yɔrɔw ye sa k'olu dilan k'u ɲɛ kosɛbɛ moti yɛrɛ dugu ka sanuya kosɛbɛ min ye kɛnɛbaw ye k'olu furan o baara bɛɛ lajɛlen mina na taa kɛ motikaw fɛ yen minisiri mamu dafe ale yɛrɛ sera motikaw fɛ yen motika fɛɛrɛkɛnɛba min bɛ sigi sa o sa o tako sabanan o ko denfaya bɛ ale bolo ɲina a yɛrɛ sera ye bi sɔgɔmada in na a kunbɛnna kosɛbɛ barosigi dɔ fana bɛ ka kɛ sa n'o ye barosigi min bɛ kɛ ɲinansan in hukumu kɔnɔna na min sen ta kalo ta o tun bɛ kayikaw fɛ yen Burama Sumano ale tun bɛ kumatigiw fɛ n'ala sɔnna a ma sini an na an da don o la école kalajata ɲɛmaaba Dr Salim Kante k'ale fo ka aba fo Titanic kɔnɔna na presigi dagdag kanutɛ n'a ka cɛdɔn k'olu fo Jɛka optiki Amdalayi Aseyi k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn Mali fura n'o ye Omo Kasim Traoré a n'a ka baarakɛlaw k'olu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Kuse Tera honorable k'ale fo sama transfert maaw n'o ye Adama Dawuda Kulubali n'a ka cɛdɔnw ye Lasana Kone sabanan na k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn Malik Bazoum Segukaw fɛ yen an b'olu bɛɛ lajɛlen fo Malikura taasira hukumu kɔnɔna na bi su in na minisiri min bɛ baara ko kunna Fala ye an n'ale de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ baabu min kɛra bamanankan na an b'o di maaw ma bi Malikura taasira ale hukumu kɔnɔna na. ORTM Jabarani Gale filɛbagaw Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan a n'aw minnu bɛ k'an lamɛn arajo siraw fɛ fo ka taa se bɔlɔlɔ sanfɛlaw ma an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen k'aw ni ɲantuma ka d'aw ka wagati cogoya kan bi Malikura taasira tako sabanan kɛnɛ kana la ani minisiri min bɛ na hakili falen kɛ a ka minisiriso ka baara taabolo kan u ye baaraba minnu kɛ an'u kɛlen don ka minnu boloda o ye Dɔnifa Fasun Kulubali ye ale de ɲɛsilen don baara foroba baara ani sigikafɔ koɲɛw ma. Monsieur le ministre, i ni ɲantuma. Ba Fana Kante, i ni wula. Nse. Ayiwa monsieur le ministre, an y'i wele an ka se ka masala i ka baara taaboloyaw kan a bɛ dakun min na an bɛ don min na i komi bi i nana an ka wele jaabi a diyara n ye i bisimila. Walasa ka ɲininkaliw tɛngu i la ne kelen tɛ ne ni n baara ɲɔgɔn don Antoine Dambele ka bɔ Renouveau TV la Antoine i ni ɲantuma. Fana Kante n b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn minisiri k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. Ayiwa monsieur le ministre n'i ka yamaruya ye an b'a fɛ ka baaraw daminɛ ala ka kɔrɔfɔw ni sababa bɛɛ. Monsieur le ministre ɲininkali fɔlɔ min bɛ an bolo ka k'i la yanni i ka ɲininkali ninnu jaabi a ka d'an ye fɔlɔ i k'an filɛbagaw fo. Émission ni n'a bɛ fɔ ko Malikura taasira n'an filɛ a sigiyɔrɔma sabanan na a b'a to an bɛna ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye an ka minisiriso bɛ baara mun na san'an k'o kuma daminɛ n bɛ Mali bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ sigi k'an ka nin émission in lajɛ k'u bɛɛ fo n'u ka lajɛli la ni y'o foli kɛ n bɛ tila k'an ka baaraɲɔgɔn fo n'o ye ministère du travail ye fonction publique ani sigikafɔ minisiriso. Ayiwa monsieur le ministre i bɛ se ka hakili jigi ka an ye e ka minisiriso ɲɛsilen don mun ni mun de ma jamana kɔnɔdenw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la hali bi. I ka o ɲininkali diyara n ye n'i ye ne ka minisiriso lajɛ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan minisiriso ni sigilen bɛ baarako foroba baara ani sigikafɔ hakilidan de kan minisiriso in n'i ye jateminɛ kɛ ni gouvernement sigira u bɛ papier dɔ ta gafe dɔ ta n'a bɛ fɔ o ma ko décret minnu bɛ k'a fɔ ko minisiriso nin ka baara ye nin ye n'i y'o décret ta o ye décret numéro 2568 février kalo tile 3 san 2025 o la n'i y'o décret lajɛ a b'a fɔ ko nin minisiriso ka baara ye mun ye d'abord ka furukufuruku min bɛ baaratigiw ni baarakɛlaw cɛ a kɛra foroba baara ye o a kɛra kɛnyɛrɛye baara ye furukufuruku minnu bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ o ma ko grève d'abord ko olu dalasan ka sigikafɔ k'o la walasa ɲɔgɔn faamu ka sɔrɔ o sigikafɔ la n'a bɔra yen a b'a fɔ ko baaratigiw n'a bɛ fɔ o ma ko privé olu n'u ka baarakɛlaw olu ka baarakɛ sira bɛ ta cogo di ni o bɛ fɔ code du travail ko fɔ an b'o fana an ka baarakɛlaw fana b'o lakana
ka baarakɛlaw ka hakɛ lakana ka baarakɛyɔrɔw lajɛ gɛlɛya jumɛn bɛ baarakɛlaw kan u ka hakɛ jumɛn ma bato a bɛ fɔ olu ma ko inspecteur du travail an b'o baara fana kɛ o y'an ka département in fana ka mission dɔ ye n'o bɔra la foroba baara yɛrɛ a sariyaw bɛ ta cogo di u bɛ lakɔlɔsi cogo di u bɛ lakile cogo di n'o bɔra foroba baarakɛlaw u ka sarako bɛ ɲɛnabɔ cogo di a bɛ ta cogo di n'o bɔra ye fana an bɛ min fana kan o ye sigi ka fɔ ye k'a fɔ minisiriso in a ka baara ye ka baarakɛlaw ni baaratigiw ka sigi ka fɔ timɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka kudaye walasa furukufuruku o kana ye baarakɛyɔrɔ la en tout cas n'a yera a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an bɛ kuma o fana kan o y'an ka minisiriso in fana baara dɔ ye baara wɛrɛ fana bɛ minisiriso in na n'o ye k'a fɔ n'i ye sɔrɔnajɛkuluw lajɛ n'a bɛ fɔ ko syndicats sigikafɔ min bɛ gouvernement ni syndicats cɛ an b'o fana lajɛ fo ka taa se ka kalafiliw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ o ma ko élection professionnelle k'a lajɛ syndicat jumɛnw de fanga b'u la n'u bɛ se ka baarakɛlaw kan fɔ est ce que syndicat bɛɛ bɛ se ka baarakɛlaw kan fɔ pour que o ka dɔn a bɛ fɔ ko k'u peser k'u bila balance kɔnɔ o ye élection ye an b'o fana mission confiée ma na n'i ye sariya in fana lajɛ n ye sariya kisɛ min fɔ sisan fana Kante an ka baarakɛyɔrɔ n'an ma don a détail bɛɛ kɔnɔ a makurubaw ye nin ye an ka minisiriso bɛ baara mun kɛ. Ayiwa minisiri i y'a fɔ min ye sigikafɔ ye i ka minisiriso o fana bɛ ka minisiriso foro kɔnɔna la sigikafɔ min n'a bɛ fɔ a ma nansarakan la ko pacte social de stabilité o kɔrɔ ye ka bɛnkan kɛ lapasatɔ minnu bɛ yen n'olu ye syndicats ye ayiwa hali ni laɲiniw bɛ kɛ hakɛw bɛ ɲini hakɛw ka ɲini basigi kɔnɔna la ka da jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min kan ayiwa o bɛnkan ye min filɛ nin ye n'o ye pacte social in ye a bɛ kunnama jumɛn na bi a bɛ hakɛ jumɛn na bi. ne yɛrɛ ka minisiriso a ka baara fanba de bɛ gafe in kan sisan n'a bɛ fɔ o ma ko pacte de stabilité sociale n yɛrɛ nana ni gafe in ye n bolo k'a yira jabaranin na mɔgɔw k'a ye gafe in ye mun ye an bɛ nin wele de ko pacte de stabilité et sociale bɛnkan min b'a to jamana bɛ basigi sigikafɔ bɛ don bɛrɛ la a b'a to baarakɛlaw ni baaratigiw n'u fɔra ɲɔgɔn kɔ u ka sigikafɔ don bɛrɛ la kosɛbɛ walasa ɲɔgɔn faamu ka na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni baarabila ye pacte ni mun nana a dilanni ye an y'a jateminɛ k'a fɔ n'i ye san 2019 ka na fɔ san 2022 la furukufuruku kun cayara baarakɛyɔrɔw la an kun bɛ se ka taa fɔ baarabila papier minnu donna a bɛ 350 ɲɔgɔn bɔ an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ n'an m'a lajɛ an ka bɛn fɛn dɔ kan mun b'a to jamana bɛ sumaya a tɛna ɲa o sigi ka fɔ an taara conférence sociale la o kɛra octobre kalo tile 17 ka taa 22 la san 2022 o kɔnɔ an ye a bɛ fɔ min ma ko recommandation an y'o 139 sɔrɔ o 139 kɔnɔ laɲini dɔ b'a la n'o ye k'a fɔ ko ka nin gafe nin dilan bɛɛ bɛn n'a kan ko gafe in kan ka dilan de ko jamana bɛ yɔrɔ min na sisan n'an ma gafe nin dilan walasa dɔ ka bɔ furukufuruku la k'a tɛ bɛn donc bɛɛ bɛn n'o kan gouvernement sɔrɔdɔnjɛkulu ani kɛnyɛrɛye baaratigiw olu mɔgɔ 3 de bolonɔ bɛ nin gafe in na ka fara sɔrɔdɔnjɛkulu bɛɛ la n'a bɛ fɔ o ma ko centrale 4 bɛɛ bolonɔ b'a la syndicat minnu bɛ u yɛrɛ n'olu tɛ centrale la n'a bɛ fɔ ko syndicat autonome o 18 fana bolonɔ b'a la n'i ye gafe in lajɛ signature 22 de bɛ gafe in na o kɔrɔ ye k'a fɔ ko Mali baarakɛra en tout cas a jama hakɛba bɛɛ y'i sɔnna k'a fɔ ko gafe in a ka don bɛrɛ la gafe in sɔrɔla ten de mais gafe in yɛrɛ laɲini kun ye mun ye comme n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na walasa jamana bɛ se ka sumaya grève bɛ dɔgɔya an ka se k'an ɲɛsin jamana ɲɛtaa ma an ka se k'an ɲɛsin an ka faso lakanani ma faamaw bɛ terrain kan n'a bɛ fɔ o ma ko militaires walasa olu ka se k'u ka baara kɛ hakilisigidenya la ni Bamakɔ ka kalan Mali ka kalan insécurité fana bɛ yen y'a dɔn a bɛ gɛlɛya donc gafe in bɛ don hakilina bɛɛ de kɔnɔ. ayiwa gafe in nanen a ye baarabila ban pewu wa tari laɲini b'a ka tabali k'ale bi de. baarabila ma ban pewu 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 an bɛ kuma na yɔrɔ min na bi mɛ kalo tile 29 san 2025 la gafe kelen de bɛ n ka tabali kan ayi o ye CICB an ka jamana lajɛyɔrɔba min filɛ nin ye Bada la olu ka baarabila papier dɔ nana k'a fɔ u b'a fɛ ka baara bila mais baarabila in a kuma kɔnɔna na mun b'a la o ye k'a fɔ ko u kun bɛnna bɛnkan dɔ kan san 2024 na ko bɛnkan in ma sabati kosɛbɛ mun b'a kɔnɔ ko u bɛ baara la k'u ka INPS tɛ ka sara k'u ka AMO tɛ ka sara
o de bɛ nin kɔnɔ u kun bɛnna la k'a fɔ ko dɔ bɛ sara a wari la baarakɛlaw ɲɛ mɛnna sira la u ye gafe bila ne ni u ka minisiriso minisiri kumana k'a ma k'u bɛna a lajɛ k'u wele wasu ka sigi ka kuma a ko bɛ se ka régler cogo min na joona k'a sɔrɔ a ma kɛ ni baarabila ye o de bɛ n ka tabali kan sisan. Ayiwa monsieur le ministre yana an ka taa ɲɛfɛ an ka kunnafoni ɲininaw Fatumata Tarawele ale wuli ka jɔ kɛ ka se ka kunnafoni dɔw ɲini baara ni foroba baarako ani sigikafɔ minisiriso ka baara kɛlen dɔw kan a nana ni ja minnu ye an ka fara ɲɔgɔn kan k'o jaw lajɛ. Baarako taabolo sariyaw yɛlɛmali dunanw ka baarako yamaruya sɛbɛnw bilali sen kan n'o bɛ wele ko permis denmisɛnw ka baarako dabilali fɛɛrɛw bilali sen kan foroba bɛnkanw fana lakurayara ka kɛnyɛrɛye baara yamaruya sɛbɛnw bila sen kan ani ka adamadenya basigi taabolo ani a sabati bɛnkanw bila sen kan fan wɛrɛw fɛ baara lakanani ani a kɛnɛya sabatiliko sigira sen kan ani ka baarakɛlaw ka lafasali kɛ jɛkulu ka baara cogoyaw ani a sugandi cogoyaw bila sen kan foroba ca nasiraw fɛ foroba baarakɛla kura maa 773 taliw bɛ sen na san 2024 hukumu kɔnɔ ani ka baara sekɔrɔma donba maa 900 ani 26 ta minisiriso ka fɔ la mara baarakɛla minnu bɛ wele ko contractuels olu yɛlɛmali mara ka bolo kan o baaraw bɛ to sen na fɔ ka taa se a hakɛ damaw ma kalan ni baarakɛlaw tacogo fɛɛrɛw labɛnninw bɛ sen na walasa ka forobaca kɛcogo ɲuman sekɔrɔma don a cogoyaw la halisa ka kɛɲɛ ni adamadenya basigi bɛnkanw ye forobaca baarakɛlaw ka baarajusikanw lakurayali baaraw bɛ sen na min ye forobaca ani sigida baarakɛlaw ka adamadenya sabatiko ye hakilina falenfalenw bɛ sen na walasa ka u ka sarakow basigi a cogoyaw la waleya jɔnjɔnw dɔw bilara sen kan i n'a fɔ ka dɔ fara u giriyaw ani u ka sɔrɔw kan ka baarakɛla ninnu ka sɛgɛnnafiɲɛbɔw ɲɛsigi ani k'a labɛn ko ɲuman o ni a ɲɔgɔnnaw gɛlɛya donna baarada minnu na o baarakɛlaw n'an b'olu wele ko compressew jamana ye hakilina dɔw ta olu ye ni o ye ka sefa wari miliyari 5 ani kɔ ka o don o baarakɛyɔrɔw dafɛ Icoma Comatex Azalai Hotel Tombouctou ani Itema o cogoya kelenw na cɛkɛda 32 baarakɛlaw olu minnu bɛ ka u ka hakɛw kɔnɔ n'o musaka bɛ taa i jɔ sefa wari miliyari 18 na olu ko ɲɛnabɔw fana bɛ sen na partant volontaires fana ka jateminɛw bɛ sen na o musaka kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛnbɛ ɲini ka kɛ o wari sara cogo la san 3 kɔnɔ INTM fɛ o wari musaka ye sefa wari miliyari ta ye. I bɔra sisan nɔ ka kuma aw ye tigɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn na aw ni lafasali jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ walasa furukufuruku ka se ka nɔgɔya hali ni furukufuruku nana sigi ka fɔ ka kɛ i y'a yira an na sisan nɔ i ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na k'an bɛ donni minɛ i komi sisan baarabila sɛbɛn kelen de cira e ka minisiriso ma yala o b'a yira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn in ka a tɛ ka labato wa. I ka ɲininkali in diyara n ye parce que maa caman de bɛ nin waati da in na maa caman bɛ nin ɲininkali in kɛ ka sɛnko anw na ko yala ko an ye gafe min dilan ani syndicats ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ o ma ko lasanajɛkuluw yala ko gafe nin k'a donnen don o y'a don kalama la a ma don kalama la n'i ye gafe ni nacogo lajɛ an filɛ yɔrɔ min na bi maliyɛn bɛɛ bɛnnen don a kan ko gafe nin k'a ye nafaba de ɲa n bɛ misali d'i ma n'i y'an ka kalansow lajɛ bi a bɛ fɔ min ma ko éducation a san 2 ye nin ye école bɛ ta fo k'a ban i t'a mɛn ko école karamɔgɔw taara grève la ni san bɛ ban timɛnni minnu bɛ kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko examen o examen bɛɛ bɛ kɛ k'a sɔrɔ mankan tɛ an kun fama n'o ma dɛ donc gafe in ye nafa min ɲa a tɛ se ka fɔ hali dɔɔni dɔɔni ni y'an ka lasanajɛkulu belebelew ta n'a bɛ fɔ ko centrales kabi gafe in bolonɔbila kɛra a la fɔ bi a si ma furukufuruku papier don o kɔrɔ ye k'a fɔ ko gafe nin nafaba de b'a la nka ko mana kɛ cogo o cogo waati dɔw la dɔw bɛ nisɔngoya u ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ n'a cogoya kama olu bɛ dilan sigikafɔ la komi n ye gafe min kuma fɔ sisan n'o ye CCB ta ye a bɛ fɔ sigikafɔ de la mais o tɛ pacte ni a tɛ foyi k'a la parce que pacte yɛrɛ ko de ko ni furukufuruku nana k'an ka sigi k'an ka kuma k'an kana baarabila kɛ laada ye sigikafɔ k'o ye damu ye n'an sigira ka kuma an bɛ ɲɔgɔn faamu ɔ gafe in b'o de laɲini de kɔnɔ halisa donc gafe nin a ka kɛnɛ kosɛbɛ kosɛbɛ wa a ɲini a bolonɔ bilala la kun min kama a bɛ k'o kun ɲa a bɛ k'o kun ɲa. Ayiwa o ye jigisigi kuma ye an bɛ don min na i komi bi i bɛ se k'a fɔ an ye ni grève yɛrɛ bɛ kɛ o a ko bɛ kɛ cogo di.
i ka kuma nin ɲininkali nin ka ɲi kosɛbɛ ka se ni baarabila daminɛna maa caman bɛ ɲininkali kɛ o tuma ko sariya tɛ Mali la wa mun bɛ baarabila ɲɛsigi kumaw fɔ wa o sariya bɛ yen sariya 2 de b'an bolo mun bɛ baara n'i y'an ka code du travail ta n'o ye kɛnyɛrɛye sariya min bɛ kɛnyɛrɛyew ka baara yɛrɛ labɛn bɛɛ kɛ k'a daminɛ depuis i bɛ baara sɔrɔ don min fɔ ka t'i ta sɛgɛnnafiɲɛ la o baara o code nin o b'o kuma fɔ o bɛ mun fɔ baarabila kan a b'a fɔ ko n'i bɛna taa baara bila k'i kan ka gafe de ladon fɔlɔ gafe min a bɛ wele ko lasɔmini papier lasɔmini gafe k'a fɔ baaratigi ɲɛna anw nisɔndiyalen tɛ an ka baarakɛyɔrɔ la sisan ka d'a kan gɛlɛya b'an kan nin gɛlɛya b'an kan nin gɛlɛya b'an kan a bɛ tile 15 de don san'a ka taa baarabila la a bɛ f'o ma ko préavis sariya in b'o kuma fɔ ko donc ko baarakɛla si tɛ se ka baara bila k'a sɔrɔ i ma lasɔmini papier don tile 15 san'i ka baara bila tile 15 in kun ye jumɛn ye o kun ye k'a fɔ o tile 15 in kɔnɔ a ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔn faamu gɛlɛya mun bɛ yen o gɛlɛyaw ka se ka wuli walasa baarabila min bolo dalen don a kana se ka bɔ n'i ye an ka foroba baara fana ta n'a bɛ f'o ma ko minnu bɛ baara kɛ fonction publique kɔnɔ sariya wɛrɛ fana bɛ yen min bɛ olu ka baarabila kuma fɔ a bɛ f'o ma ko loi 87-47 o sariya kisɛ nin a taara utukalo tile 10 1987 a taara o waati la o kɛra Musa Tarawele ka fanga waati fɔ sisan o sariya in de bɛ yen mais sariya kelen in de b'a fɔ toujours ko n'i bɛ fɛ ka baara bila i bɛ ladili gafe don n'o ye tile 15 ye donc sariya 2 in bɛɛ b'o kelen de fɔ donc mɔgɔ tɛ se ka baara bila k'a sɔrɔ i ma nin papier in ladon donc o de sariya 2 bɛɛ b'an bolo a kan ka labato baarakɛla bɛɛ fɛ. Ayiwa minisiri ɲininkali min bɛ sisan o ye k'a fɔ i da sera ma n'o ye foroba baara ye nansarakan la an b'a fɔ ko fonction publique ayiwa e ka waati la a joli labɛn na ayiwa maa joli donna foroba ca la ka ɲininkali tugu o la o ye k'a fɔ foroba ca tali a kuma cayara kosɛbɛ waati tɛmɛnen na an y'a ye k'a fɔ ko yuruguyurugu kumaw ni namara kuma caman tun b'a kɔnɔ ayiwa o ɲininkali jaabili kɔfɛ fɛɛrɛ jumɛnw sigira sen kan waasa hali bi a ko bɛɛ ka kɛ jɛlenya na ni maa minnu donna baara la a ka dɔn k'a fɔ k'u ka dɔnniya de y'u don baara la. I ka nin ɲininkali in diyara n ye ɲininkali in ye jamanadenw hakilina de caman ye depuis an nana an ye baara daminɛ an ye concours 2 kɛ 3 parce que fɔlɔ an y'o bɔ a la ka fɔ ma ko ka annuler o tun mɔgɔ tun ye mɔgɔ 1589 nka min yɛrɛ passera concours la parce que a annuler kɔfɛ an ye kura organiser ka gɛrɛntɛ siri a labɛnni cogo la o la mɔgɔ minnu passera o la a kɛra mɔgɔ 1417 n'i bɛ don foroba baara la hakɛw de b'a la hakɛ jumɛn b'a la foroba baara donni a ti kɛ kunfɛ minisiriso bɛɛ bɛ a ka laɲini di k'a fɔ anw b'a fɛ ka nin baarakɛla hakɛ in ta an mago bɛ nin dɔnniya hakɛ la a tigiw la n'u y'o gafe dɔ ka na n'a bɛ fɔ o ma ko besoin n'o nana an b'o besoin fara ɲɔgɔn kan n'an y'o fara ɲɔgɔn kan musaka min bɛ di an ma ka fɔ ka baarakɛlaw ta foroba baara la minisiriso min bɛ n'o sigilen bɛ wariko kunna n'o ye ministère des finances ye olu bɛ musaka dɔ di k'a fɔ jamana ka budget la ni musaka in de bɛ se ka kɛ ka recrutement kɛ ɲinan non n'an y'o ta an b'o ci service la service min bɛ jamana foroba baara sarako ɲɛnabɔ o bɛ a don u ka machine kɔnɔ u bɛ jatebɔ kɛ u b'a fɔ wari min dira ma a bɛ se ka mɔgɔ 1000 ta ou a bɛ se ka mɔgɔ 800 ta donc n'o kɛra an bɛ concours dayɛlɛ n'o ye ka communiqué kɛ concours bɛ organiser san 2024 na an ye mɔgɔ 1017 ta fɔlɔ annulelen kɔfɛ mais a concours an ye gɛrɛntɛ siri kosɛbɛ a jaabi bɔlen je crois que malien bɛɛ content na k'a fɔ ko ni concours tiɲɛ yɛrɛ la ni concours kɛla jɛlenya la parce que se tɛ minnu ye olu minnu n'a ka kan olu de passera kosɛbɛ fɛn o fɛn ye baara kɛ i wɔsi yɛrɛ la o bɛɛ passera k'a sɔrɔ u ma dɛmɛ mɔgɔ fɛ an ka laɲini y'o de o ka se ka kɛ laada ye an bɛ ɲɔgɔn da fɛn o fɛn labɛn foroba baara cogoya la k'a fɔ bɛɛ k'i hakili latigɛ k'a fɔ ko foroba baara namara t'a la namara foyi t'a la
a bɛ kɛ jɛlenya de kan n'i minɛna yurugu la ayiwa i bɛ di kiriso mɔgɔw ma i ni ɲagini min ka kan olu b'o da i kan nka pour que malidenw yɛrɛ k'a faamu k'a fɔ ko an bɛ forobabaara a ɲɔgɔn da kɛ cogo min na k'a fɔ ko jɛlenya de don an ye yɛlɛmaw don ko la yɛlɛma minnu donna ko la o ye jumɛn ye d'abord forobabaara a timɛni bɛ kɛ dɔnniya papier min kan n'a bɛ f'o ma ko sujet an y'o dilancogo yɛlɛma o ti don bolo caman fɛ bilen an ye commission dɔ sigi lakɔli karamɔgɔ jolen minnu bɛ sɔgandi k'olu kana timɛni gafe di olu bɛn'o d'o ma olu tɛgɛ kɔnɔ directement mɔgɔ wɛrɛ intermédiaire tɛ don bilen intermédiaire bɔra a la maintenant filanan ye mun ye an y'a ye k'a fɔ ni concours bɛ kɛ concours ɲani a dépend surveillance fana na c'est-à-dire minnu bɛ na ka na timɛnikɛlaw kɔlɔsi walasa u kana namara kɛ o ye école karamɔgɔ jolenw ye ni timɛni bɛ kɛ école min na o ye école karamɔgɔ wɛrɛ de bɛ na timɛnikɛlaw kɔlɔsi kosɛbɛ fo ka timɛni ban ka gafew fara ɲɔgɔn kan k'a di minisiriso ma minisiriso n'a ye gafew sɔrɔ parce que n'i ye timɛni kɛ i bɛ sɛgɛsɛgɛ don k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ i kan ka moyen min sɔrɔ n'a fɔ ko kuru hakɛ min sɔrɔ i ka timɛni kɔfɛ n'o b'a to e bɛ passer o la an y'o fana changer an y'o changer ni mun ye sisan mɔgɔ tɔgɔ tɛ ye i ka timɛni papier kan bilen an ye kɔdiw don a la kɔdiw ye k'a fɔ ka siginidenw fara fara ɲɔgɔn kan ani jatiden dɔw mun b'a to minnu bɛ timɛni papier ninnu sɛgɛsɛgɛ olu kana mɔgɔ tɔgɔ ye papier kan donc o la ɲɛ bɛ karisa tɔgɔ la ɲɛ tɛ karisa tɔgɔ o t'a la bilen n'o fana kɛra ni gafe ninnu n'u u corrigera o kɔfɛ a bɛna notes bɛ don machine kɔnɔ notes bɛ don fana ni code de ye tɔgɔ t'a la donc n'i y'a mɛn ko i ye namara kɛ i ye tɔgɔ de ye donc namara tɛ se ka k'a la donc parce que code de don e t'o code dɔn o code bɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn de bolo o tigi tɔgɔ tɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna donc o code in na notes fana bɛ don machine kɔnɔ n'o code kelen ye fo ka na se jaabi bɔli ma jaabi bɔli mana surunya de an bɛ code libéré k'a lajɛ minnu ye kuru hakɛ sɔrɔ ni kuru min ka ca ni kuru 10 ye a b'a fɔ 10 de moyenne ka yɛlɛ o sanfɛla la donc place minnu bilalen don kimɛni kan ni i yer'o place kɔnɔ i bɛ passer se bɛ ɲɛ o se tɛ ɲɛ o t'a la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye baara kɛ i wɔsi la n'i ye baara kɛ i wɔsi la i bɛ passer mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye baara kɛ i wɔsi la i b'i passer an b'o de kan sisan wa an b'a fɛ jamanadenw k'o faamu k'a fɔ ko namara tɛ se ka jamana si dilan jamana si tɛ se ka dilan ni namara ye n'i b'a fɛ ka baarakɛla ɲuman sɔrɔ a ka kɛ mɔgɔ ye minnu dalen b'u yɛrɛ la k'a fɔ ko dɔnniya b'u la n'u bɛ passer n'u ka dɔnniya ye o y'an ka laɲini o ye président fana ka laɲini ye ni ala sɔnn'a ma an bɛ an ka laɲini kɔni ye k'a fɔ an y'o sira kura min ta n'o ye jɛlenya sira ye a fɔ ala k'an dɛmɛ o sira kan walasa jamanadenw hakili ka se ka lasigi forobabaara taliko la. Ayiwa minisiri Fasun Kulubali i bɔra ka walawalali kɛ sisan nɔ ɲɔgɔndan taabolo la fo ka kuma yuruguyurugu kan o tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn sisan nɔ baaraba jumɛn de bolodalen don aw bolo ou bien n'a bɛ sen na foroba cakɛlaw ka lafiya kama. Foroba ca baarakɛlaw ka lafiya kama ko ɲɛji tɛ bɔ tɔnɔ kɔ n'i b'a bɛ baara kɛ i bɛ tɔnɔ de nɔfɛ a bɛ n'a fɔ k'o ye sara ye ni kalo sara bɛɛ bɛ perese ka taa banki la yala sara kɛra wa sara ma kɛ n'o kɛra n'i bɛ baara la kɔni hakili b'a la don o don k'a lajɛ dɔ bɛ se ka fara i ka sara kan cogo min na n'a bɛ f'o ma ko condition de travail sara dɔrɔn tɛ mais fɛn caman fana b'a la nka mɔgɔ caman hakili bɛ da sarako de kan ani syndicat bɛ kuma ɲɔgɔnya la commission dɔ kɔnɔ an ye commission min sigi ni pacte yɛrɛ y'o commission lamariya n'a bɛ f'o ma ko cadre de concertation sur les salaires o cadre de concertation in kɔnɔ a ka ca ala fɛ an bɛna ɲɔgɔn faamu k'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko valeur indiciaire an bɛna se ka dɔ sɔrɔ ka fara o kan cogo min na a kuma ɲɔgɔnyaw bɛ sen na mɛ a ma ban kosɛbɛ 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 fɔlɔ n'o fana bɔra yen foroba baara yɛrɛ gafe n'a bɛ fɔ o ma ko statut général an bɛ fɛ k'o lakuraya a bɛ fɔ o ma ko rénover k'a lakuraya parce que ni baarakɛla san mana ban baarakɛla bɛ sɛgɛsɛgɛ de a bɛ fɔ o ma ko notation
k'a lajɛ e ye san kɛ baara la yala e ka baara ɲana ou bien a ma ɲa o de b'a to i bɛ avancer an bɛn'o gafe fana changer notation bɛna bɔ a la an bɛna kɛ évaluation évaluation ye mun ye k'a lajɛ san kɔnɔ baara min dir'i ma e sera k'a bɛɛ kɛ yan mun y'i bali k'a kɛ n'o o fana bɛna don ka notation ko dabila pewu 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 donc an bɛna statut de la fonction publique rénover ka rénover ka kurakuraya walasa faso mako bɛ baarakɛla minnu na a ka se k'olu sɔrɔ n'an bɔra yen nɔ an ye gafe dɔ labɛn a bɛ fɔ o ma ko plan de formation c'est-à-dire ni baarakɛla n'i bɛ baara la a kan to waati ni waati i ka to ka taa i hakili falen falen ka dɔ fara i ka dɔnniya kan ka dɔ fara i ka jala kan i bɛ se ka bɔ catégorie B la ka taa A la mais o la f'i ka taa dɔnniya dɔ kalan o kalan papier ninnu an bɛna plan dɔ dilan k'a fɔ san 5 o san 5 an b'o ko lajɛ o fana gafe ko o bɛ sen na an bɔra ka taliko kuma fɔ sisan Mali la tali a ɲɛ sigilen tɛ a bɛ fɔ o ma ko planification a ɲɛ sigilen tɛ gafe nin fana an bɛna tali ɲɛ sigi k'a fɔ san 5 nata in na an bɛna mɔgɔ joli ta a musaka bɛ bɛn joli ma n'an y'o jate dɔn o b'a to denmisɛnninw bɛ kule min kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ caman tɛ tala baara la fonction publique jama tɛ tala mɔgɔ man ca o b'a to an b'o ɲɛsigi fana kɛ a bɛ fɔ min ma kuma daminɛ na n ye fɛn dɔ fɔ n ko ni sɔrɔnadɔ jɛkulu n'u cayara jɔn bɛ se ka baarakɛlaw kungo fɔ n'a bɛ fɔ o ma ko élection professionnelle an bɛn'o kuma fana fɔ o kuma ɲɔgɔnyaw daminɛna ka ban commission dɔ sigilen bɛ mun bɛna o gafew labɛn o ye kalafili yɛrɛ yɛrɛ ye syndicat ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ fanga bɛ minnu na olu bɛ taa olu de bɛ baarakɛlaw ka kuma fɔ an ye caman fɔ o kuma fana na o baara fana bɛ sen na a ka ca a bɛ fɔ o ma ko code du travail an b'o fana kuma kan k'a lajɛ sɔrɔnadɛkuluw ka sariya min bɛ o gafe kɔnɔ o bɛ se ka lakuraya cogo min na walasa furukufuruku caman b'o domaine fana na o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na nin ye chantier damadɔw ye a bɛɛ tɛ se ka fɔ parce que a ka jan. Monsieur le ministre an b'a lajɛ an bɛ taga dugu kɔnɔna na mun ye ANCD mɔgɔw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw ɲininka o hakilinata la baara ni foroba baarako fo ka taa se sigikafɔ koɲɛw ma u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. Fonction publique concours ko na vraiment ni san damadɔ in na an y'a ye k'a fɔ ko vraiment nɔgɔya caman kɛra la namara caman kun b'a la fɔlɔ o si kun si t'a la dɔw bɛ parce que u tɛ maa si dɔn Bamakɔ u tɛ maa si yɔrɔ dɔn an y'o ye o kɛra mais problème min bɛ yen dɔrɔn an y'a ye k'a fɔ ko communication de tɛ yen c'est-à-dire que u tɛ mɔgɔw kunnafoniya kosɛbɛ quoi parce que a caman bɛ passer réseau ninnu fɛ réseau ninnu ko ka ca mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔ min b'a kɔfɛ mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔ min b'a fɔ la a kuma ka ca kojugu. Gouvernement dun moyen b'a bolo ka anw la dɔnniya fɛn mun kɛra par concours mun échouera kɔsa in na f'u y'a annulé n'u kun y'a ɲɛfɔ an ye a kɛra cogo min an b'a dɔn ko gouvernement ka ŋaniya ka ɲi mais mɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ u cɛ ma minnu ŋaniya man ɲi f'u tigiw ka dɔn u sen bɔ a la. examen kɛcogo la gɛlɛya caman de b'a la a gɛlɛya yɛrɛ tɛ fɔ ka ban gɛlɛya fɔlɔ o ye minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw fo ka na Bamakɔ ka na concours kɛ o ye gɛlɛyaba dɔ ye gɛlɛya filanan olu minnu fana caman bɛ bɔ yɔrɔw la ka na Bamakɔ i bɛ taa sɔrɔ ils n'ont pas de carte d'identité carte d'identité ko yɛrɛ ka gɛlɛn ni salatutigɛ ye bi tɛ sɔrɔ ni n'a tɛ sɔrɔ biométrique tɛ sɔrɔ carte d'identité nationale yɛrɛ fana tɛ sɔrɔ o fana ye gɛlɛya dɔ ye. Ministre ɲininkali min bɛ sisan o ye k'a fɔ an kumana foroba ca kan n'o ye fonction publique ye ayiwa jamana ni maa wɛrɛw bɛ baara kɛ jamana fɛ ni contrat b'u ni jamana cɛ n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye a bɛ se ka kɛ nin waati hakɛ kɔnɔ a bɛ baara kɛ n'o banna a bɛ jɔ a bɛ tila ka kurakuraya hakili la a bɛ fɔ olu ma ko contractuel ayiwa olu fana caman bɛ laɲini kɛ ko k'u sama ka don foroba ca kɔnɔna la yalama o ko bɛ cogo di bi aw fɛ yen. I ka ɲininkali diyara n ye. Kuma kura tɛ kuma kɔrɔ don n'an ye san 2009 jateminɛ a bɛ sɔrɔnadɔ jɛkuluba min bɛ n'a fɔ o ma ko UNTM o tun ye laɲini kɛ gouvernement fɛ ko contractuel minnu bɛ yen ni diplôme ba b'u bolo a bɛ fɔ o ma ko catégorie A B ani C mɔgɔw k'olu ladon foroba baara la nka u tɛ ladon kunfɛ ten timɛni bɛ k'u kun k'u sɛgɛsɛgɛ
u bɛ baara mun na est ce que u b'a ɲɛdɔn n'u b'a ɲɛdɔn u bɛ don sariya dɔ tar'o la walasa o timɛni ninnu bɛ se ka lakilen cogo min na n'a bɛ f'o ma ko ordonnance o taara san 2009 na ordonnance ni a numéro ye 35 ye o ordonnance la a fɔra ko gafe belebele bɛ fɛn fɛn bolo n'o ye diplôme catégorie A ni B ni C ye k'u ka test kɛ ka don fonction publique la walasa fonction publique ka contractuel gafetigiw tali dabila bɛɛ ka fasoden bɛɛ ka concours kɛ bɛɛ ka don concours la n'i y'i se ye ani i damayira ye o kɛlen o bɛnkan papier ni ani UNTM o papier min signé o contractuel ninnu ye doni daminɛ baara la san o san ni mun y'a ka dossier déposé test bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ olu bɛ don o ye fɔlɔ ye sisan olu tɔ man ca bilen filanan ye décret dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko décret 051 o ye contractuel ye minnu fana taara nka u ka diplôme man bon kosɛbɛ u taara baara min na baara in catégorie man bon a bɛ f'o ma ko EED ani y'a fɔ tan bɛɛ b'a faamu EED olu de bɛ laɲini kɛ UNTM fɛ ko k'olu ka hakɛ ɲini u ka hakɛ ye mun ye k'a fɔ ko olu b'a fɛ ka don foroba baara fana na o bɛnkan papier ani UNTM y'o signé février kalo tile 5 san 2021 an b'o kuma ɲɔgɔnyaw la k'a lajɛ olu ta fana bɛ se ka taa cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye foroba baara yɛrɛ ma olu de kuma bɛ sen na sisan. Ayiwa minisiri Fasun Kulubali i ye caman fɔ an ye mais hali bi i bɛ se k'a fɔ an ye yɛlɛma kura jumɛn de bolodalen don e ka minisiriso ka taaɲɛ kama. Yɛlɛma kura min bolodalen don n ka kuma daminɛ na an ye gafe nin tɔgɔ fɔ n'a bɛ fɔ o ma ko pacte stabilité et de croissance pacte ni gafe in a signera gouvernement ni sɔrɔnadɔjɛkuluw ani kɛnyɛrɛye baaratigiw cɛ bɛɛ bolonɔ bilara a la gafe in ye san 5 de donc n'an bɛ siniɲɛsigi ko kuma fɔ an bɛ diyagoya ka gafe ni kuma fɔ parce que gafe in san 5 a daminɛna san 2023 a ba san 2022 ani 7 la donc n'o kɛra fɛn minnu b'a kɔnɔ a bɛɛ ma kɛ o an bɛ san 2nan de la sisan donc ça veut dire que o kɔrɔ ye k'a fɔ ko caman bɛ yen minnu ma kɛ fɔlɔ donc an ka laɲini bɛna taa gafe ni ka bɛnkan mun b'a kɔnɔ k'u lasabati o tɛ se lasabati k'a fɔ fɛn fɛn y'i bolonɔ bila la fɔ bɛɛ ka i ye kumakan min di n'a bɛ f'o ma ko engagement i ye kumakan min di bɛɛ k'i ka kumakan labato n'i y'an ka sariya kuruba yɛrɛ dɔ ta u b'a fɔ k'a fɔ ko ni mɔgɔ minnu bɛnna ko la n'u y'u bolonɔ bila gafe la k'o ye gafe in kɛra u ka sariya ye o kɔrɔ k'a fɔ ko bɛɛ kan ka i ka sariya labato o sariya labatoli la n'an y'o jateminɛ action minnu b'a kɔnɔ o ye ka foroba baara gafe n'o bɛ fɔ ko statut général k'o lakuraya n'o bɔra yen nɔ an ye plan de formation komi fɔ sisan k'a fɔ ni baarakɛlaw bɛ taa dɔnniya ɲini kura ɲini n'a bɛ fɔ congé de formation o fana ko bɛ sen na an ye élection professionnelle ko kuma min fɔ sisan ka syndicats k'u ɲɔgɔndan k'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ jɔn bɛ se ka baarakɛlaw ka kuma fɔ o fana b'a kɔnɔ code du travail n'o ye baarakɛlaw kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ka sariya ye o fana an b'o fana lajɛ donc fɛn caman bɛ yen an ye sigikafɔ cadre dɔ créer ka dilan n'a bɛ f'o ma ko conseil national du dialogue social an b'a wele ko CNDS o yɛrɛ ye gafe ɲɛnamaba ye n'o sera ka sigi sen kan o b'a to pacte nin yɛrɛ a labɛnkanw a bɛnkan minnu b'a kɔnɔ olu latimɛni bɛ nɔgɔya nin ye chantier caman ye minnu b'an bolo ka fɔ san nataw na ni Ala sɔnna a ma an bɛna an sago sɔrɔ baarakɛla an b'u fo parce que n'i ye pacte signé o kɔrɔ k'a fɔ k'i jɛn'i ka hakɛ dɔ de kɔ baarakɛlaw y'o faso de ɲumanya min kɛ an b'u fo la k'u waleɲuman dɔn halisa an bɛ ɲɔgɔn bolo ni Ala sɔnna a ma gafe nin kɔnɔ kumaw an ka laɲini minnu b'a kɔnɔ an b'a bɛɛ don bɛrɛ la. Minisiri tiɲɛ don an kumana forobaca kan kosɛbɛ nka kɛnyɛrɛyew jama ka ca kosɛbɛ jamana kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ jamana t'u sara u ka baarakɛyɔrɔw n'u ka baarakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔw de b'u ka ko ɲɛnabɔ sira jumɛn bɛ aw ni kɛnyɛrɛye cɛ faransɛkan la a bɛ fɔ o ma ko privé. Sira min b'an n'u cɛ n y'o fɔ n ka kuma yɔrɔ dɔ la k'a fɔ ne ka baarakɛbolo dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma ko service du travail n'o ye direction nationale du travail n'a ka bolofaraw ye bolofara minnu bɛ an ka région na n'a bɛ f'o ma ko inspection du travail
olu de bɛ o baara kɛ olu de ka baara ye ka kɛnyɛrɛye baara sariya k'o lakɔlɔsi la hakɛ minnu baarakɛlaw ka hakɛ minnu tiɲɛnen don k'o ɲini ka d'u ma a bɛ se ka kɛ i bɛ baara la nka i tɛ INPS sɔrɔ i bɛ baara la i tɛ AMO sɔrɔ olu b'o o laɲiniw kɛ k'o o baaratigiw ɲini k'u ye k'a f'u ɲɛna k'a fɔ nin ye baarakɛla ka hakɛ de i kan k'a ka hakɛ nin dakile olu b'o baara la o relation de bɛ an ni privéw cɛ code du travail yɛrɛ fana gafe min don a bɛ kɛnyɛrɛye de kan olu fana ka baara bɛɛ ye k'o lasago k'a lajɛ baarakɛla ka hakɛ fɛn o fɛn mana tunu i bɛ se ka taa inspection du travail la ka t'i ka hakɛ ɲini inspecteur ninnu bɛ yen o de kama u b'i bilasira u bɛ faso bilasira u bɛ baaratigi yɛrɛ bilasira walasa sariya nin a bɛ se ka labato cogo min na o de ye sira bɛ an ni olu cɛ. Ayiwa Dɔnifa Fasun Kulubali baro in a ka d'an ye an ka mɛn a la kosɛbɛ mais waati kofɔlen min dira an ma o sera kumakan labanna nin kɛnɛ in kan welewelemakanda jumɛn b'i bolo ka fɔ maliden bɛɛ lajɛlen ani jigisigi kuma. Fana kan tɛ ni ce kuma laban kuma min bɛ ne bolo o ye k'a fɔ baarako foroba baara ani sigikafɔ baara minisiriso min don minisiriso nin bɛ bɛɛ ka bila la a bɛ bɛɛ ka bila la a bɛ baarakɛla bɛɛ ka bila la sugu farala tile kan n'u y'an ɲini an n'u bɛ kuma an b'o hakililasigi kuma fɔ syndicats ye n'o ye sɔrɔnadon jɛkulu ye an b'o hakilisigi kuma fana fɔ baaratigiw ye n'o ye privé mɔgɔw ye k'a fɔ minisiriso in bɛ a bɛɛ kama an bɛ hakilisigi kuma min fana fɔ parce que an ye dɔ fɔ concours ko kuma la k'a fɔ maliyɛnw k'a faamu ko kow falenna mɔgɔ si kana sera ka taa concours kɛ bilen concours a bɛ kɛ jɛlenya de la ni min ka kan n'i ye baara min kɛ o jaabi bɛ bɔ namara t'a la yuruguyurugu t'a la ni mɔgɔ mɔgɔ mɛnna yuruguyurugu la i bɛ di kiriso mɔgɔw ma olu bɛ ka ko ɲɛnabɔ an tɛ se ka bɔ kuma in fana kɔnɔ f'an ka syndicats fo kosɛbɛ k'u fo halisa k'u fo parce que n'i y'a ye jamana sumanen don bi olu de ka jɔyɔrɔba de b'a la ka d'a kan an ye gafe min bolonɔ bila gafe min na an n'u cɛ bɛɛ bɛ k'i ka hakɛ labato i ka engagement labato o foli ye diyagoya ye u n'u ka faso de ɲumanya n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ ko n'i bolo bila nin gafe sugu la o kɔrɔ ye k'a fɔ k'i ɲinɛna i jɛn'i ka hakɛ dɔ kɔ u y'o faso de ɲumanya min kɛ k'u fo fana na ka tila ka n ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw fo parce que minisiri kelen tɛ se ka baara kɛ ani dɔw de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka u fo don o don u ka cɛsiri la u n'u ka faso de ɲumanya hakɛto bɛ la salamu alaykum. Kɔrɔfɔ diyara an ye Monsieur le ministre Antoine Damele ayiwa nin bɛ dansigi kɛ bi baro la waati gale filɛbagaw Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan aw minnu tun bɛ k'an lajɛ ani aw minnu tun bɛ k'an lajɛ bɔlɔlɔ siraw kan ani Dɔnifa Fasun Kulubali ale de ɲɛsilen don baara foroba baarako fo ka taa se sigikafɔ koɲɛw ma a bɔra sisan nɔ ka ɲɛfɔli k'an ye an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta a ye danaya d'a kan ka minisiriso min kalifa a la ayiwa a ye ɲɛfɔli k'an ye u ka baarakɛlenw kan ani bolodalenw n b'a dɔn k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye faamuyaliko ɲuman sɔrɔ minisiri ka kɔrɔfɔw la an b'a fɔ aw ye k'aw ni ce aw ka kulomajɔ ni aw ka filɛli la a k'an bɛn waati wɛrɛ n'Ala ka jɛ ye.